An filɛbagaw ni an lamɛnbagaw an b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ɲɛna sa ko aw ni ɲankuma bi ye sibiri ye mɛ kalo tile 5 san 2024 an b'a fɔ a ɲɛna fana ko sibiri wɛrɛ n'o bɛ bɛn mɛ kalo tile 11 ma o bɛ kɛ an ka cɛkɔrɔba ale ka somayɛlɛma ni san 68 ye n'o ye Mamadu Konate ye. An ka kuma ɲɛbila kumaw daminɛ na an na tila ka zole da ale ye maa minnu sɔgɔlen don an ka radio partenaires la kuma tɛ Star FM ale bɛ yɛlɛmali bolo kan ka na Bamakɔ Alde Bamakɔ kɛrɛfɛ n'Ala sɔnna a ma n'ale cokora ye an na taa émission dɔ kɛ yen k'a jira k'a fɔ ko an n'u bolo bɛ ɲɔgɔn bolo. Alassane Mulayi a n'a ka baarakɛlaw k'an b'u fo radio partenaire tɔ minnu bɛ Bafula bɛ Sankaw fɛ yen Segukaw fɛ yen Kucalakaw fɛ yen Tomiyankaw fɛ yen Tombouctou Gao ka taa se Menaka ma ani Kidal kɔnɔna na an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo minnu fana sɔgɔlen don an na Kucala Sikaso Kɔlɔnjɛba Kajolo ka taa se Loloni ni Miseni ninnu bɛɛ lajɛlen ma k'an b'u bɛɛ lajɛlen fo. Dugu dɔ bɛ Yoroso ale ni Bura ni ɲɔgɔn cɛ ko Minanba o sɛnɛkɛlaw an b'olu fana fo k'u waleɲuman dɔn. U ye degun dɔw sɔrɔ n'Ala sɔnna ma ntɛnɛn don an na o da maaw tulo kan. Wolomasiri tabaw olu b'u ka baara la hali bi yaasa ka se ka maaw n'u bolominɛw lakɛnɛ lakisi. U y'a jira k'a fɔ ko u ka wulikajɔ dɔ senfɛ Ijimi Har n'o ye Ahar ka taa se Gungunberi ma nin bɛɛ lajɛlen ye bɛr masurunaw ye. Awsa kɔnɔna na u taara sɔrɔ kɔni min ye dugudenw ye u y'olu hakili sigi kosɛbɛ sabula wulikajɔ min bɛ senna dugunin dɔ kɔnɔna na n'o ye Bɔrɔnda ye. Bɔrɔnda ale yɛrɛ ni Gungunberi olu bɛɛ lajɛlen ka surun ɲɔgɔn na u bɛɛ bɛ Guruma kɔnɔna na. Wolomasiri tabaw taara sɔrɔ taji n'o o ye barigo minnu bɛ gasoil ta sa 68 u y'o de sɔrɔ danganda la ye. Halisa u bɛ k'a tigi ɲini a ma ye olu m'a bila dangirida la koyi u ye taa wuli a la k'a bɛɛ lajɛlen ta kolonci k'a filenkolonci ka sɔrɔ k'a fɔ dugudenw ye k'u k'u hakilila tigɛ. Agɛlɔkaw fɛ yen an ka kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ yen fana olu fana bɛ munumunu salo la. Patrouille min n'u y'a kɛ halisa a bɛ ka to senna Mali ale ni Algérie dancɛw la. Wulikajɔ yaasa ka se ka dugudenw olu hakili sigi o wulikajɔ kelen o de b'u bolo Mali ale fan 14 fɛ. Dialogue n'o ye bɛn ye ale kɔni phase nationale o bɛ daminɛ nin kalo ye tile 6 o ye ntɛnɛn nata ye ka taa bila tile 10 na juma o bɛ kɛ Bamakɔ kɔnɔna na nka bi wulada in na nɛgɛ kanɲɛ 17 waati seko ni dɔnko ka dessinw kɛ ka dɔnkiliw da ka Mali yɛrɛ k'a ka seko n'a ka dɔnko yira o bɛ kɛ musée national la bi 17h waati baara minnu kɛra o kɔnɔna na Segukaw ka Mamu Dafe fɛ ne ale yɛrɛ bɛ comité kɔnɔna na région 13 min ye ɲɛgɛn 159 ye ka bɔ Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ o jɔnjɔn o jaabiw kan ka di bi ni maa min fana b'a fɛ fana ka y'o kɛnɛ ka dayɛlɛlen don fu don wari bɔta ale la fiyewu seko ani dɔnko 17h musée national ale kɔnɔna na. Diaspora concertation maaw olu ye welewelemada bila Bamakɔ Mali den fɛn bɛɛ lajɛlen ma minnu bɛ Faransi lajɛ yɛrɛ ko a ma daminɛ ka ban sabula o y'a jira k'a fɔ ko 13h olu b'an ɲɛ ni heure 2 ye o kɔrɔ ko olu kɔni bɛ u ka lajɛ kan. Kayikaw fɛ yen Kayi kɛlɛkɛlaw dagayɔrɔ n'o ye Sɔrasiw ka yɔrɔ ye kan min bɛ yen n'o ye Mamadu Lamini Dramé ye ale ye ɲɛmaa kura sɔrɔ colonel Musa Ongoyiba ale de bilara nin waati na colonel Modibo Kane Togola o nɔ na. Kayi ale région militaire n'o ye région militaire 4nan ye baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra général Aruna Samake ɲɛna ale chef d'état-major de l'armée de terre ye. Bamakɔ kɔnɔna na yan école Tomukɔrɔbugu école polisiw ka kalanso min tɔgɔ dalen don Amadu Turela Gandi n'o bɛ Tomukɔrɔbugu u ye polisi fɔlɔ minnu n'olu ye sɔrɔsiya brevet sɔrɔ olu ka jɔnjɔn o dir'u ma. Umar Baru Jara général de division ale tun b'o kɛnɛ kan Keba Sangare ale tun b'o fana ko kɛnɛ kan u bɛɛ lajɛlen sa u ye baara minnu kɛ. Ayiwa Falaye ko essence sɔngɔ jiginna dɛ k'a kɛra 170 ye est-ce que o ma fisa parce que Nigeria ninnu olu fana bɛ gɛlɛya kɔnɔna na nin waati in na nin kɔni ye kibaruya duman ye. Kuna sini ko hôpital di Mali la ministre min bɛ kɛnɛyako kunna ale taara yen Sinikaw olu ka jɛkulu min bɛ yen ni olu bɛna baara kɛ an fɛ yan sa
olu ni madame le ministre docteur Assa Badialo Touré ka taa fara min ye Sanata Sanogo kan n'ale hôpital du Mali directeur ye chinois ka bolofara min b'an fɛ n'a bɛ f'o ma ko mission diplomatique chinoise médicale olu ka maa bi 29 n'o y'u ka mission 29 o de tun bɛ yen bɛɛ ni kelenya bɛ Mali ni Sini cɛ o ko hukumu kɔnɔna na olu bɛ baara kɛ hôpital du Mali la barosigi in kun kɛkun kun ye min ye sa o kun ye ka donbolo kɛ ni minɛnw ye ka kɛ ni chinois olu ka san 60 ye san 60 bɛ baara min na an fɛ yan u y'a yira fana k'a fɔ ko min ye nin waleya in kɔni ye a sen fɛ chinois ye dantigɛli kɛ koyi u ye degun minnu sɔrɔ u ka mission minnu bɛ na sabula olu bɛ mɔgɔ 60 mɔgɔ 50 de bila ka na san o san ka na hôpital du Mali la ka n'olu senkɔrɔma don nka o mɔgɔw fala ye olu bɛ baara daminɛ 6 heures ka jɔ midi hôpital du Mali chinois ta o ye dɛ 6 heures du matin midi c'est fini on ont terminé fo o dugusajɛ sa nka min ye baara kɔni ye u y'a yira k'a fɔ k'u bɛ se baara la kosɛbɛ Assa Badialo ale y'a yira k'a fɔ ko a nisɔndiyalenba don nin kɛnɛ in kan sabula ko a kɛra laada ye Mali ale ni Sini jamana ni ɲɔgɔn cɛ minɛn minnu n'u y'olu di o bɛ t'i yɛrɛ sɔrɔ fo sefa wari 165 n'a kunkanfɛn na k'u y'o de ta ka di Mali ma min ye hôpital du Mali ye nin na kɛ k'ale sinsin kosɛbɛ baara minnu kɛra Assa Badialo ka fɔ la san tɛmɛnen na n'o ye salon ye k'a y'u nisɔndiya kosɛbɛ u y'a yira fana k'a fɔ ko laɲini minnu bɛ chinois bolo n'u Mali ka bolo don ɲɔgɔn na ministre ka fɔ la a bɛna n'a to min ye hôpital du Mali ye ale na sinsin ka minɛnw sɔrɔ baaraw kɛcogo ɲuman olu na se ka sigi sen kan ambassadeur n'o ye chinois ka ambassadeur ye sa ale kɔni y'a yira k'a fɔ k'a b'a ɲini diɲɛ bɛɛ lajɛlen fɛ ale ni maa minnu bɛ n'olu bɛ Mali dɛmɛ nin waati in na u ka dɔ fara cɛsiri kan yaasa Mali ale bɛ degun min kɔnɔna na dɔ bɛ se ka bɔ la cogo min furakɛli ko olu bɛ se ka nɔgɔya cogo min waleya in a bɛɛ lajɛlen kɛra hôpital du Mali la ministre Ablaye Diop ale bɛ Gambikaw fɛ yen Gambi ale faaba ye Banjul ko diɲɛ silamɛ jamanaw minnu bɛ taa se jamana 57 ma olu ka lajɛ 15nan 37nan o de bɛ ka kɛ Gambikaw fɛ yen jɛrɛ in kɛnɛ ka sa Asimi tɔgɔ la u y'a yira k'a fɔ ko min ye Ablaye Diop ye n'ale an ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ ministre ye ale kɔni bɛ o ko in kɛnɛ kan ye baaraw ɲɛbilaw ministre bɛ min kɛ ale y'o kɛ bi fana jamanakuntigiw ta a sen na y'o fana kɛnɛ kan Asimi ale n'o nɔrɔ bila kɛnɛ kan na ye u y'a yira fana k'a fɔ ko lajɛ in a bɛ kun cɛ ni welewelekan min ye n'u b'a fɔ ma ko appel u bɛna n'aw ta k'o ɲɛsin Palestine ma Palestine jamana min bɛ se k'a to o bɛ se ka dɛmɛ cogo min na nin waati in na kuma tɛ degun bɛ ale kan Burkinakaw badenba olu de wulila ka taa u daga lamɛrikɛnw ka lasigiden min bɛ u ka Wagadugukaw fɛ yen u y'a yira k'a fɔ k'u taara ni Irisi drapeau ye ani Burkina drapeau k'a yira k'a fɔ ko lamɛrikɛnw k'u bɛ waleya cɛjugu minnu na ani ka fɛn minnu ta ka ɲɛsin Burkina ma ko a ta bɛn u ma baɲumankɛtɔn min bɛ yen n'o ye Human Rights Watch ye ko kɔni ye nkalonfin ta ka da u ka sɔrɔdaso la k'a fɔ k'u ye maa 200 ani kɔ faga dugudenw na ko k'a sɔrɔ u ma sɛgɛsɛgɛli kɛ u yɛrɛ tɛ Burkina yɛrɛ kɔnɔna na Burkinakaw y'a yira k'a fɔ k'u b'a ɲini Amerikɛnw fɛ u k'u jɔ u jɔyɔrɔ la sabula nin waati ninnu na degun mun bɛ yen gɛlɛya mun bɛ yen olu de b'u ka gɛlɛya dɔn wa min ye lamɛrikɛnw ye u kɛlen don ka kunnafonidilaw ni maa minnu su ka bila Burkina na u k'a f'u ɲɛna ko u bɛna fu siri a ko la sabula olu tɛna se ka jɛn n'o ye Pentagon ale y'a yira k'a fɔ ko nin waati in na k'a jɔrɔlen don Falaye Pentagon ka jɔrɔ i b'o dɔn ko nin waati in na lamɛrikɛnw ka sɔrɔdasiw tɛ Niger wa Irisiw fana ka sɔrɔdasiw bɛ yen a na kɛ u bɛ kan minnu kɔnɔ o kan olu gunnen don ɲɔgɔn na kan ninnu gunnen ɲɔgɔn na o kɛlen don ka lamɛrikɛnw siran k'olu ka minɛn mun bɛ yen ko min ye Irisiw ye u kana t'olu jaw ta ka t'olu ta k'olu kɛ fɛnw ye minnu n'u bɛna baaraw bɛ fɛnw kɛ n'olu ye u kɔni y'a yira k'a fɔ ko u b'a yira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko u b'u ka dugudenw hakili sigi ko gɛlɛya foyi tɛ a ko la ko sabula min ye Irisilaka minnu bɛ yen k'u bɛ ka kalan de kɛ Niger sɔrɔdasiw kunna yaasa u bɛ se cogo min na ka ninjuguwale ni bamananjanwale kɛbaaw kɛlɛ nka u kɔni y'a yira k'a fɔ ko base 101 ale kɔni kɔnɔna na Irisi ninnu olu bɛ yen o kɛrɛfɛla la juste fana min ye Amerikɛnw ye olu fana ka mɔgɔ minnu bɛ Ɲame kɔnɔna na olu fana bɛ yen
k'u kɔni ba lamɛrikaw yɛrɛ bɛ labɛn na yaasa u bɛ se ka bɔ yen cogo min na ka taa fan wɛrɛ fɛ k'a sɔrɔ min ye lamɛrikaw yɛrɛ ka kunnafoni di gafe ye n'o ye CNN ye ale tun y'a jira k'a fɔ ko a ye kibaruya dɔ sɔrɔ ka bɔ Pentagon mɔgɔw yɔrɔ ko irisiw kɔni ni u ka lasigidenw bɛɛ olu ka sɔrɔdasiw ni Amerikaw ka sɔrɔdasiw bɛɛ lajɛlen bɛ base kelen kɔnɔ k'a sɔrɔ sɛgɛsɛgɛli ma k'a la a ma ɲɛɲinini kɛ ka se ka kunnafoni ɲuman k'o di maaw ma kuma daminɛ na n y'a fɔ aw ɲɛna n ko an ka cɛkɔrɔba n'o ye Mamadu Konate ye Sabeni Data o bɛ k'ale ka soma yɛlɛmali san 68 ye n'o ye 11 mai o ye samedi wɛrɛ ye Mamadu Konate ale ye politikimaa ye politikimaa min don a bangera san 1897 Katikaw fɛ yen Mali la députéya a y'o kɛ farafinw tɔgɔla a sera ka taa fo Faransi Assemblée nationale kɔnɔna na ka taa députéya danganya kɛ yen a kɛra maaw fana ye maa minnu ye Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya kɛlɛ kɛ ani Mali bɛ se k'a yɛrɛ ta cogo min na ka bɔ nanzaraw ka maracogo jugu kɔnɔna na Mamadu Konate a tilalen a ka kalanw na école William Ponty la Gorekaw fɛ Sénégal a kɛra école karamɔgɔ ye san 1919 ka se san 1946 ma a ye yɔrɔ minnu kɛ n'a ye maaw kalan yen Bafulabe b'o la Masina b'o la Kolokani b'o la a ka sɔrɔ ka segin ka na Bamakɔ yan sa min ye école régionale ye k'o ɲɛmaaya ta école min filɛ danganda la nin ye o yɛrɛ de y'o école régionale kelen ye a kɛra yen bi o école o tɔgɔ dalen don a la n'o ye Mamadu Konate ye san 1937 a ye école karamɔgɔ minnu bɛ yen n'olu bɛ nanzarakan fɔ a y'olu ka syndicat sigi min ye san 1945 a ye jɛkulu sigi a bɛ fɔ ma ko bloc démocratique soudanais ani maa min y'o sigi sa o ye Seydou Traoré ye n'o ye Amadu Jikɔrɔni ka cɛkɔrɔba ye ale de kɛra maa fɔlɔ fana ye ale ni président fɔlɔ Mali kɔnɔ n'o ye Modibo Keita u y'o de yɛlɛma k'o kɛ parti Union Soudanaise Rassemblement pour démocratique ye ni o jɛrɛba yɛrɛ kɛra Bamakɔ yan san 1946 o bolofara n'o tun ye farafinna bɛɛ nana ɲɔgɔn sɔrɔ Bamakɔ yan k'o kɔngɛrɛba kɛ o kɔngɛrɛ de bolofara kɛra ISRDA ye o la Mamadu Konate a tilara ka ta tuguni ka kɛ député ye ka taa sigi Faransi Assemblée nationale kɔnɔna na min ye Union Groupe Socialiste UDSR ye a tun ye o maa ye o commission min bɛ kalanko kunna a tun b'o la jamana minnu bɛ yen ni olu tɛ Faransi n'a bɛ f'o ma ko outre-mer maaw olu ka ɲɛmaaya tun bɛ a bolo RDA lisi bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ kala t'a la Mamadu Konate a nana siɲɛ filanan na o ko la a y'a sɔrɔ ani Filidabo de bɛ ɲɔgɔn na o de kɛra fɔlɔ ye o kɔfɛ tuguni RDA tilara ka kɛ filanan ye 1951 Mamadu Konate a jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ o de la sa ale ni Modibo Keita olu de kɔni taara sa ka taa kɛ Mali ka wasadenw ye Faransi Assemblée kɔnɔna na o Mamadu Konate de sa o de fatura 11 mai 1956 o san 68 o de ye samedi nata ye nin ye ɲɛbila kumaw ye an bɛ min fɔ parce que mɔgɔ caman bɛ yen don min na Mamadu Konate inauguration rénovation kɛlen kɔfɛ u ye kuma caman fɔ mais u t'an ka cɛkɔrɔba dɔn u t'a ka parcours politique dɔn u t'a jɔyɔrɔ dɔn nin ye misɛman ye dɔrɔn mɔgɔw ye min sɛbɛn n'o tɛ an ye min b'an ka cɛkɔrɔbaw da Mamadu Konate a ka cɛkɔrɔba ye Cɛwulenba Konate de Bamakɔ a waati kin tun ye 4 de ye kin tilara ka kɛ 8 ye politique la min tɛ kɛ Mamadu Konate y'o kɛ Bamakɔ kɔnɔ yan n'i bɛ lisi kan i bɛ si fɛ i bɛ dumuni kɛ fɛ n terikɛ yan bɛ taa campagne kɛ bi o tɛ se ka kɛ dɛ Filidabo nana ale de fɛ yen ale de ye Filidabo tɛgɛ minɛ ka don n'a ye du kɔnɔ nin ye n terikɛ ye a bɛna jɔyɔrɔ ɲini Bamakɔ mɔgɔkɔrɔbaw de k'a ma ko Konate anw ka danaya b'e kan e nana ni nin ye o bɛ k'a ɲini o ka d'an ye nka i yɛrɛ k'i kan bɔ i yɛrɛ k'a ɲini i terikɛ don dɛ aw ka teriya o tɛ foyi cɛ aw ka teriya la nka i yɛrɛ k'a ɲini hakilina ni kuntilenna min b'i la i yɛrɛ ka wuli k'a ɲini mɔgɔ caman tɛ fɛn dɔw kalama n'u y'a b'a fɔ ko Mamadu Konate Modibo Keita Modibo bɛ komi Konate den de a filan tɛ dɛ a den
mais a y'a tɛgɛ don cogo min danaya sira ma ani faamuya sira ma parce que fɔlɔ an ka laadaw la maaw bɛ ye de u lolow bɛ lajɛ de denw na jɔnni bɛ se ka nin baara kɛ maakɔrɔw b'o taamasiyɛnw n'o fɛnw ye mori b'o tacogo de filɛ nin bon an tɛna bi bɛɛ k'an ka cɛkɔrɔba kan n'ala sɔnna a ma komi ni Muhamadu Konate fɔra kuma o kuma u b'a kuma dɔw fɔ a bɛ digi an na parce que u tɛ cɛkɔrɔba dɔn quoi a ye baara min kɛ jamana kɔnɔ u t'a dɔn donc an bɛ to ka mɔgɔw hakili lajigi a bɛnn'a ma yɛrɛ fana 11 mai o ye samedi wɛrɛ ye peut-être Musa grand frère a tulo b'an na an grand sœur fana bɛ yen olu bɛɛ lajɛlen tulo b'an na farankan minnu mana kɛ ka fara an fana ta kan k'a tile olu fana na se k'o ɲɛfɔ an na o yɛrɛ bɛnna o parce que Musa bɛ balontan ko la an ka invité fana ye balontan na ye Espoir de Ɲoro ale vice président fɔlɔ o b'an bolokɔrɔ bi n'o ye Gajaba Sise bisimila k'o bɛ cogo di basi foyi t'an na aw yɛrɛ don basi foyi tɛ an na an ye i wele bi c'est vrai que an bɛna kuma kosɛbɛ min kan o ye tasi ka décision ye mais e bɛ bɔ yan wagati min o y'a sɔrɔ ko dɔw kun jɔjɔlen an kun ma fɛnw faamu la mais an y'a ye k'a fɔ aw ko fɛn fɛn tɛ sariya ye o bɛɛ kɛra AG kɛra ministre ye mɔgɔw bila ka taa assemblée yɛrɛ bi yɛrɛ ministère yɛrɛ kulekan na fɛn a ka discours bɛɛ a bɛ fédération mɔgɔw fo a b'u tanu u bɛ fɛnw fɔ hali o don min ye n ye ɲɛmaa dɔ ka kuma lamɛn Muhamadu Konate inauguration na ko ouais k'u bɛna taa papier di Bavier ma k'a k'a signer ko pour que Muhamadu Konate ka se ka homologuer CAF fɛ ne ko an b'an to nin sariya sɔsɔ in na ka taa wa ou bien a kunbɛ cogo b'a la de bisimila i ka weleli a diyara n ye an tɛ se ka to nin sariya sɔsɔ la n'an ko k'an bɛ fɛ jamana ka jɔ tubabukan na ni dɔw b'a fɔ ko refondation k'a fɔ ko gɛlɛyaw minnu tun bɛ yen an ka bɔ o kɔnɔ an ka sigi an k'an ka yɛrɛma hɔrɔnya k'a lasigi k'a lakuraya tɛ dɛ a tun bɛ cogoya min na k'a bila o nɔkɔrɔ la komi filɛ ye ka min fɔ cɛkɔrɔba ka ko la mɔgɔ ladiri de tun don mɔgɔ tilennen de tun don mɔgɔw dara a la démocratie yɛrɛ y'o de ye danaya fɛn ko tɛ ko fɛn bɛ n bolo o tɛ donc karamɔgɔ bɛ mun sɔrɔ ni danaya tɛ bon a wagati karamɔgɔ sara kɔni karamɔgɔ sara kun ka dɔgɔ voilà nka ne hakili b'a la an ka jamana kɔnɔden dɔ bɛ yen o delila ka tanuni lase l'école karamɔgɔw ma ko yanni k'a fɔ ko karisa kɛra nin ye dɔw de bɛ yen minnu y'a dilan donc a bɛ daminɛ l'école karamɔgɔ de la n'i ye kɛnɛya sɔrɔ depuis san 5 san 6 i bɛ taa kalanso de la ka taa kalan dege ka sɛbɛnni lakodɔn k'a fɔ ka faamuyali sɔrɔ diɲɛlatigɛ ni fɛnw bɛɛ la mɔgɔ min b'o don i kunna i ka se k'a faamu o ye l'école karamɔgɔ de ye l'école karamɔgɔ tɛ mɔgɔ fitinin ye hadamaden ka dilanni la diɲɛ kɔnɔ mɔgɔ de t'a dɔn n'i bɔra i ka so ka ban k'i bɛ taa école la l'école karamɔgɔ de b'i dilan donc il y a deux formations la formation familiale et la formation éducative externe voilà donc n ka ɲininkali fɔlɔ bɛ min kan o ye k'a fɔ AG aw tun ko ko sariya tɛ a kɛra bon o yɛrɛ kɔfɛ bi n'a fɔ ministère kɔni ye page tourné mɔgɔ caman ye page tourné bon page ma tourné peut-être qu'an bɛ page min na an ma kalan ka sa fo en bas de page an b'a sanfɛla la non page ma tourné o on peut pas tourner la page peut-être paragraphe dɔw de kalanna fo ka taa se a dugumana ma sinon page ma tourné fɔlɔ n b'o fɔ ka da fɛn caman kan min ye an ka balontan yɛrɛ bɛ hukumu min kɔnɔna bi n'an y'a fɔ k'a fɔ ko a sigira comité exécutif min élu la le 29 août k'a fɔ ko a ma sigi sariya la ni anw ye an ka dusumakasi k'a yira an y'a yira depuis a don depuis a ma se an y'a yira an y'a f'i ɲɛna ko hali an tun ye sɛbɛnni kɛ k'a lase ministère ma k'a fɔ ko bon ɲɛbila baara dɔw de bɛ yen yanni kalafili ka kɛ an y'a yira k'a fɔ olu ɲɛbila baaraw a ma batu fo ka taa se kalafili ma an y'a yira k'a fɔ a ma batu kalafili yɛrɛ a ma batu kalafili tɛmɛnen anw ye an ka sɛbɛnfuraw ladon k'a fɔ ko bon sisan mɔgɔ minnu bɔra kalafili la ni anw b'o la Sala Babi ka liste an y'a yira k'a fɔ an ka liste tun man kan ka bɔ kalafili la kelen filanan an y'a yira k'a fɔ liste min tun tɛmɛna ka taa deuxième tour la k'a fɔ o liste in fana a tun man kan ka tɛmɛ munna mɔgɔ min b'a ɲɛfɛ ni an ka code électoral y'a yira k'a fɔ ko ni tête de liste ni gɛlɛya b'a kan liste bɛɛ ka kan ka bin a don a tun y'a sɔrɔ a ta a yɛrɛ bolo an y'o kuma ninnu bɛɛ fɔ ka tɛmɛ anw ye sɛbɛnni kɛ k'a bila ka taa tasi la
an kelen ka sɛbɛnni kɛ ka bila ka taa tasi la tasi y'a yira an na k'a fɔ ko ɲɔngiri tɛ se ka kɛ lajɛrɛ in na AG tɛ se ka jɔ ko AG tɛ se ka jɔ ko le recours n'est pas suspensif an ye mesure provisoire parce que o terme o y'a fɛngɛ o y'a ɲini o ye cahier de ka a y'a lajɔ o ko k'a tɛ se ka jɔ olu tɛ se ka jɔ k'olu tɛ se k'a jɔ ko comme déjà an yɛrɛ fɛ yan an ka jamana kɔnɔ sariya bulon bɛ an ka balontan yɛrɛ hukumu kɔnɔna na k'an k'u olu bɛɛ la sira tagama n'an y'olu bɛɛ la sira tagama ka ban tuma min na ni gɛlɛya sɔrɔla a la an bɛ sɔrɔ k'a lase olu ma an y'a yira k'a fɔ mais a dun bɛ fɔ ko politique tɛ don balontan na n'olu yɛrɛ tasi yɛrɛ ko k'aw ka o kɛ o kɔrɔ ko a fɛɛrɛ kan ka sɔrɔ an yɛrɛ bolo yan non mais très bien c'est pourquoi quand an kɛlen k'o fɔ tribunal an y'a fɔ FIFA yɛrɛ de la FIFA ye lettre sɛbɛn k'a ci an ma k'a fɔ ko bon ko est-ce que sariya bulon minnu bɛ an ka balontan kɔnɔna na yala an y'olu bɛɛ la sira tagama wa kelen filanan n'an y'olu bɛɛ la sira tagama walima statut minnu bɛ yen nɔ min bɛ a la ko fɔ n'olu fana kan ka o batu yala olu batura wa filanan sabanan est-ce que jamana yɛrɛ ka sariya on dit législation nationale k'o fana ka batu ne ka hakilina la statut bɛ jamana ka sariya kɔnɔ parce que jamana kɔnɔ den tɛ jamana sanfɛ bon au bɛɛ la fo an taara se le 29 ma élection kɛra mais comme je l'ai dit an kun ye requête fila de kɛ tasi la an ye requête fila de kɛ le 21 août yani élection ka kɛ le 21 août an y'a yira k'a fɔ ko la liste conduite par Bavier ko a liste ni ko a man ɲi ko min y'a to a man ɲi an y'olu fɔ an ka requête kɔnɔna na an y'a yira fana k'a fɔ donc o kama u ka liste a kan ka bi an fana ka liste an y'a yira k'a fɔ foyi tɛ an ka liste la ni gɛlɛya de don o fana u ka an ka liste latɛmɛ u ko ko o de tɛ se ka kɛ ko commission ye minnu ta k'olu de bɛ tɛmɛ donc o kɔrɔ ye mun ye Seku Jogo Keyita ka liste u y'o labi Sango ka liste u y'o bin Sala Babi ka liste o binna liste tɔ tora kelen Mamutu Turedi Bavier a dun fɔra ko tête de liste ɲɛma o n'a fɔra ko o ka ko n'a tilen n'a dafalen tɛ walima ni gɛlɛya b'a kan liste tɔ bɛɛ de bɛ bin an y'o bɛɛ sɛbɛn texte de bɛ lajɛ texte de bɛ o texte de la lajɛ texte de bɛ lajɛ i n'a fɔ législation fɛngɛ tɔ ninnu bɛ élection tɔ ninnu b'an fɛ yan cogoya min na bon an y'olu fɔ o bɛɛ la an ma lamɛn fo élection kɛra ka tɛmɛ élection tɛmɛnen tile fila dɔrɔn an ye lettre sɛbɛn ka ci commission recours la o fana ye sariya tigɛ sunba dɔ ye o bɛ fédération yɛrɛ kɔnɔ la commission recours an ye lettre sɛbɛn ka ci u ma k'a fɔ ko élection kɛra taabolo min na a taabolo sariyaw ma batu olu ko ko non ko élection min kɛra le 29 k'o de ye tiɲɛ ye ko ka tɛmɛ a kɛra ten o tɛmɛnen kɔfɛ de anw fana tilala tuguni an ye requête wɛrɛ ladon tasi la k'a fɔ ko bon commission recours ye décision min ta k'a fɔ olu ye bureau min sigira le 29 ko k'o lakodɔn an ye o kɛlɛli an y'o sɛbɛn k'o ci an ka avocat ma avocat y'o bila ka taa tribunal arbitrage des sports la greffe du tribunal la donc a bɛ komi sisan anw ka requête kɛra 3 ye fɔlɔ le 21 yani kalata cɛ an ye 2 kɛ voilà ani kalata tɛmɛnen o ye 3 ye o 3 tɛmɛnen n'o kɛra dɔrɔn parce que il faut que procédure de don n'i ye i ka requête bila ka taa tasi la tasi fana b'a lajɛ olu fana b'a jateminɛ il y a ce qu'on appelle le conseil international de l'arbitrage des sports donc olu fana greffe bɛ baara kɛ olu de ka hukumu kɔnɔna yamaruya kɔnɔna na donc olu fana y'a yira k'a fɔ ko maa bɛ ten olu fana ye fɛn da rôle dayɛlɛ i n'a fɔ n'i taara justice la n'i taara ka taa a bɛ kɛ cogo min na yan nɔ i bɛ taa greffier fɛ yen donc u b'a sɛbɛn donc an ye fɔlɔ min sɛbɛn le 21 min ye an ka liste yani kalata cɛ Bavier ka liste ka bin ani an ka liste a ka tɛmɛ olu numéro de 9901 o ye requête numéro de enregistré au greffe du tribunal 9901 et 9912 bon an ye sabanan min ladon commission de recours la yan nɔ o kɛlen k'o fana enregistré o de 10012 donc a bɛ komi sisan an ye requête 3 de ko kelen nɔfɛ an ye requête 3 de ladon est-ce que o de sariya yɛrɛ bɛ sɔn o ma voilà sariya bɛ sɔn o ma tasi la n'o ka sɔrɔ la nature des procédures ne sont pas les mêmes la nature des requêtes ni laɲiniw tɛ kelen ye objet fana tɛ kelen ye tasi bɛ sɔn a 3 ma mais an fana n'an ka avocat de bɛ baara kɛ bon à partir du moment où an ka laɲini fɔlɔ ni filanan
o tinye yani élection de ka kɛ comme déjà élection kɛra on est élection attaqué donc c'est pas la peine fɔlɔ ni filanan in an ka tugu o kɔ an y'o bila donc an ɲɛsin sisan nɔ élection ma o de ye requête numéro 10/012 o de ye o ye o de bɛ baara bɛ ka kɛ n'o de ye baara bɛ ka kɛ ni o de ye mais a dun fɔra an ye min mɛn bɔlɔn kɔnɔnaw la o ye ko aw binna aw ma se sɔrɔ a fɔra k'aw ka wari de sara sisan ko ka lisi dɔ ye k'ale kuma bɔ k'a ka hakɛw d'a ma parce que k'aw binna k'aw ye min kɛ ko sariya tɛ ko tasi ko ten de k'aw ka wari ba de sara bon maintenant Kasim o papier bɛ min k'an ka wari min sara o papier bɛ min o m'a fɔ ko tasi de y'a fɔ wa k'an ka joli sara ma musakaw lajɛ bon donc ma musaka ye parce que n ye sɛbɛnni de k'a fɔra k'aw ka wari sara e m'a fɔ k'e ye sɛbɛnni de ye o ye tasi ka sɛbɛnni de ye dɔ de y'a sɛbɛn i ko bɔlɔlɔ sanfɛ bon ne kɔni m'a ye mais non gafe fila bɛɛ y'a sɛbɛn Soir de Bamako ni Aujourd'hui Mali olu y'a sɛbɛn olu ye journaux de ye dans nin problème in na an ka journal ye tasi ka papier de n'olu ye sɛbɛn min d'aw ma mais o de do kɛ parce que olu bɛ ka musaka mun fɔ tasi m'o ci anw ma o ma fɔ aw ka foyi sara non n ka kuma lamɛn kosɛbɛ n bɛ ka min fɔ u bɛ ka min fɔ ne ye min mɛn n m'a ye dɛ ne ye min mɛn k'a fɔra ko 600000 ne ye 600000 ko kuma mɛn oui ne y'o 600000 ko kuma mɛn n'a y'o d'a ma bon maintenant a kana t'o don bɔlɔnda la o dɔn voilà o ci wɛrɛ bɛ mɔgɔw la min tɛ 600000 sara ye bon maintenant o de o kuma min o ye kumaw de ye mais tiɲɛ kuma tɛ mais Kasim a ka kan an k'an da don ko dɔw la pour que jamana kɔnɔdenw k'a faamu quoi i nakunba o ye o ne ye nali fɔlɔ min kɛ n y'a fɔ n ko an bɛ fɛn fɛn fɔ ne kɔni bɛna sigi ka plateau la ka min fɔ n b'a fɔ ni dalu de a sɛbɛnfuraw bɛ yen n'an bɛ ɲɔgɔn sɔsɔ kɛ ou bien n'an bɛ kibaruyaw di an ka base kɛ an ka source an k'a kɛ sɛbɛnfuraw ye n'i taara tribunal la tasi ka comment le TAS est organisé tasi ye bulonba fila bɛ yen la chambre ordinaire et la chambre d'arbitrage d'appel o ye fila ye a fɔlɔ ye min ye n'i ka ko lase olu ma u b'i ɲininka yala e bɛ fɛ aw ka gɛlɛya a ka ɲɛnabɔ sigikafɔ de la wa n'i ko ko aw bɛ fɛ a ka ɲɛnabɔ sigikafɔ la dans ce cas on appelle les médiateurs pas les arbitres d'abord les médiateurs olu fana bɛ ka baara de ye tasi kɔnɔ ka mɔgɔw lasigi k'u la faamuya o la n'aw tilala aw bɛ sɛbɛnfura dɔ sɛbɛn min bɛ aw bɛɛ engagé o la bɛɛ bɛ tugu o kɔ o la chambre d'appel ka baara tɛ yen bilen nka n'o ka sɔrɔ décision de dɔ taara association dɔ fɛ ou bien décision dɔ taara fédération dɔ fɛ dans le monde ni o décision in attaquera en ce moment c'est la chambre d'arbitrage d'appel qui devient active o de ka baara bɛ na o de bɛna baara kɛ sisan en ce moment u b'a fɔ partiw ɲɛna bon aw de ye appelant parce que tɔgɔ fila bɛ yen appelant et puis intimé appelant o ye mɔgɔ min ka laɲini a y'a jira k'a fɔ ko dusumakasi b'a kan o bɛ wele ko appelant mɔgɔ min y'a ko k'a la o bɛ wele ko intimé ça c'est en matière d'arbitrage donc anw ye appelant de ye nin affaire nin na anw de taara ka taa an ka ko ɲɛfɔ i cɛ ka cɛ Azimiri dɔɔni min fɔlɔ a ka cɛ dɔɔni min Azimiri dɔn ale ka fisa a bɛ kan dayɛlɛ très bien ni n kun bɛ fɛ ka jisuma de di ne ma ka ne kan tɔ dagɛrɛ k'a sɔrɔ cɛ Azimiri b'a bolo ale ka ten ka di voilà a ka di yɛrɛ de voilà bon maintenant n'olu ni i taara chambre d'arbitrage d'appel la greffe du tribunal o b'a sɔrɔ déjà aw y'a kɛ requête bila yen donc a bɛ komi tribunal b'an bolo yan c'est la même chose c'est la même procédure n bɛ k'o de fɔ ne ɲɛna fɛnkɛ ba t'u ni ɲɔgɔn cɛ tɔgɔw dɔrɔn de b'u bɔ ɲɔgɔn na donc n'a sera greffier de fana bɛ yen min bɛ sɛbɛnni kɛ k'a fɔ ko bon nin parti nana n'an b'u wele ko les requérants ou encore les appelants olu y'a jira k'a fɔ ko côté dɔ in mɔgɔw u ye nin kɛ an na a ma bɛn an ma o b'a fɔ ko bon k'aw ka na n'aw ka dalilu ye n'aw nana n'aw ka dalilu ye côté dɔ in mɔgɔw u b'a ka papier bɛɛ ta ka d'u ma danfara dɔ bɛ yen nɔ o bɛ tasi ni tribunal ordinaire ni ɲɔgɔn cɛ dɔɔni o ye mun ye an b'a fɔ mɔgɔw ɲɛna tasi sigilen don dɔrɔn farikolo ɲɛnajɛ kiiriw dɔrɔn de kama tasi sigilen don farikolo ɲɛnajɛ kiiri de kama n bɛ tila ka origine fana n bɛ kɔfɛ n bɛ don o la ni o kɛra l'autre partie papier bɛ sɛbɛn ka ci olu fana ma Kasim ko nin gɛlɛya in b'a kan a ka tɔn na
bon ko aw de y'a ko las'a ma a papier filɛ aw fana aw b'a ka hakilinata fɔ k'a ci donc depuis yen mémoire fɔlɔw bɛ na hakilina sɛbɛn fɔlɔw bɛ na bɛɛ b'i ka mémoire ci donc ni olu y'u ka mémoire ci greffe du tribunal la en ce moment n'a kalanna a bɛ ci anw fana ma anw fana bɛ tila tuguni k'a lajɛ yɔrɔ minnu u ye min fɔ k'o lajɛ n'an bɛnna min kan an b'o latɛmɛ n'an ma bɛn min kan an b'o sɛbɛn k'a fɔ ko non an ma bɛn nin yɔrɔ kan donc an b'o lasegin olu fana bɛ tila tuguni ka anw fana ka jaabi k'o fana lajɛ fo ka taa kɛ k'a dɔn k'a fɔ ko sama-samali bɛ yen litige n'o bɛ yen en ce moment la chambre d'arbitrage devient active ça veut dire que a bɛ komi kiiri de kan ka tigɛ ani ɲɔgɔn cɛ n'o kɛra o baaraw bɛ ta ka se olu ka bureau ba ma n'a sera bureau ba ma en ce moment olu bɛ arbitre lajɛ arbitre min bɛ yen a bɛ arbitre 400 400 bɔ donc choix bɛ se ka bin olu ka choix bɛ se ka bin arbitre dɔw kan n'a binna arbitre dɔw kan o bɛ anw ɲininka yala an bɛ fɛ ka karisa ta an bɛ fɛ ka karisa ta aw jɛra n'a ye wa fo parti fila bɛɛ bɛ na jɛ ni a ye n'aw bɛnna min kan mais o de don donc maa tɛ se k'i da don a la ten non parti yɛrɛ de b'a fɔ an jɛra n'a ye karisa ninnu ka k'a ye n'i y'a dɔn k'a fɔ ko kɔlɔlɔ bɛ karisa ou bien i b'a fɔ i bɛ se ka i b'a récuser c'est comme voilà on récuse donc n'o tɛ n'aw bɛnn'a kan en ce moment dossier bɛɛ bɛ ta ka di o tigi ma donc u bɛ commencer ka baaraw daminɛ ka parti fila ka sɛbɛnfuraw lajɛ ni gɛlɛya bɛ yɔrɔ minnu na ale yɛrɛ ka faamuyali la a bɛ lettre ci bɛɛ ma k'a fɔ bon nin point ne ma nin faamu na n'i ka dalilu ye a ma dafa na ni papiyew ye ou bien na ni hakilina dɔ ye min b'a to ne bɛ se k'a faamu a bɛ parti dɔ in fana a b'o fana ɲininka bon nin ne ma nin faamu a ye na ni nin dalilu ninnu ye pour que an ka se ka kiiri tigɛ donc o de bɛ se ka mɛn sen na o bɛ se ka kalo kelen kɛ o bɛ temps ta dɔɔnin parce que justice la a ma dabɔ ko k'a fɔ bi ko sini ko ka kiiri tigɛ o de ka d'anw ye o ayi n'i ma farati o la i bɛ kiiri tigɛ ko caman kɛ dɛ parce que o bɛ taa sɔrɔ élément dɔw bɛ yen a ma fɛsɛfɛsɛ e ma lakodɔn o la alors que i bɛ taa sɔrɔ c'est l'axe central même de ta décision donc haraba tɛ kɛ justice la o de la non o de la haraba mais c'est ça justement ni mi farati dɔrɔn i bɛ taa jugement dɔ kɛ kɔfɛ a bɛ taa kɛ erreur judiciaire ye donc o dun a justice dabɔkun ye de bɛɛ k'a ka hakɛ bɛɛ ka to n'i ta ye o ɲinitɔla tɛ se ka kɛ ko o tigi bɛ tila ka tɔɲɔ donc ni bɛɛ y'i ka papier ladon o yɔrɔ la ka se a dan na ni juge y'a faamu k'a fɔ ko bon ko papier dafara donc a bɛ fɔ o ma ko clôture donc c'est comme si on a clôturé l'instruction o tɔ bɛ kɛ sisan nɔ juge yɛrɛ arbitre qu'on appelle les arbitres olu b'u ka hakilinataw fɔ donc u b'u ɲɛsin sɛbɛnfura dɔw ma le droit suisse le code d'arbitrage même du tribunal d'arbitrage des sports ani kiiri bɛ jamana min kɔnɔ olu yɛrɛ ka sariya u bɛ ɲininkali kɛ u bɛ min fɔ est-ce que mun ye aw lase yalima aw ka jamana kɔnɔ sariya bɛ yen nɔ min bɛ se ka an bɔ fili la min tun b'a to a ko yɛrɛ bɛ se ka ɲɛnabɔ wa mais anw fɛ yen anw y'a jira k'a fɔ ko sariyaw b'an ka jamana kɔnɔ min bɛ se ka ɲɛsin o yɔrɔ in ma min ye l'organisation et la procédure électorale en matière d'élection que ce soit des associations que ce soit même an ka jamana kɔnɔ élection minnu bɛ kɛ procédure bɛ yen nɔ sariyaw de kɛlen don k'o lakile voilà donc komi balontan ye fɛn ye ale sirilen de don ministère dɔ la qu'on appelle le ministère des sports qui donne la tutelle parce que les fédérations bi bi in na a bɛ komi olu fana ye ministre ka baarakɛlaw de par délégation c'est pourquoi a bɛ fɔ voilà n'a ma se ka kɛ cogo n'a ma ɲɛ a bɛ se ka minɛ mais a tɛ se ka minɛ ten cogo la ten ani FIFA mɔgɔw ka hakilinaw de bɛ taa ni ɲɔgɔn ye mais an y'a ye jamana dɔw bɛ yen u tɛ FIFA yɛrɛ ɲininka ni jamana parce que olu b'a ta ko jamana kɔnɔden de don donc n'a ma kɛ u t'a ɲininka u b'a bɔ yen je crois que semaine jan tɛmɛnen in na n ye misali dɔw di bon maintenant pour notre cas précis anw ye procédure saba de ladon comme je l'ai dit an ye fila fɔlɔ ladon le 21 août soit 8 jours avant l'élection an ma ɲɛ sɔrɔ o la élection kɔfɛ an ye assemblée attaqué o kɔfɛ de an ye fila bila le 21 novembre an ko bon an jɛra fila in kɔ an y'o bila
parce que voilà procédure qu'on a voilà encore mais ça n'a pas de sens parce que comme à la banque élection Karakaban donc à quoi bon non nyana ka ban an tɛ se k'an yɛrɛ bila ko wɛrɛ tun donc an y'an ɲɛsin a bɛ waribɔ caya an yɛrɛ ma donc an m'an yɛrɛ bila o la an ko bon sisan an b'an ɲɛsin assemblée générale ko dɔrɔn de ma donc an y'an ɲɛsin assemblée générale ma an b'o procédure de la au procédure au moment où je vous parle même le 7 min filɛ nin ye an kɔrɔ nin ye u ko k'u mako bɛ papier dɔw la olu papier kan ka lase u ma o la ni ko nin kalo in yɛrɛ bi était le 4 ou le 5 ɔ sinikɛnɛ papier dɔw kan ka lase tasi la pour que anw ye requête min déposer contre l'AG du 29 août o sɛbɛnfura dɔw ko k'u mako b'o la an kan k'o ci u ma parce que an y'a yira k'a fɔ ko jamana sariya dɔw bɛ yen nɔ min bɛ a la ko fɔ notamment yara an ye dɔ fɔ an ko bon tribunal administratif bɛ se ka saisir o ye tiɲɛ parce que la loi qui régit en réalité les tribunaux administratifs au Mali, la loi 2016 o b'a yira k'a fɔ ko toute décision prise par un organe juridictionnel d'un organisme public parapublic on peut soumettre la question devant le juge administratif. Flana, le tribunal administratif de la Cour suprême, on veut se critiquer. Jamana sharia mais bien sûr. Mais tiens donc, c'est une décision qui a été prise par un organe. Et cet organe-là appartient à un organisme. Et l'organisme est régi par qui? Par la loi qui régit les associations, la loi de 2004. Antisaka bokono. Et ni bedron an yɛrɛ kan ka sariyaw batu. Yara ne y'a fɔ misali la yan nɔ. Nki mango tasi yɛrɛ de la k'a fɔ a ka prononcer de la. A kuma in a bɛ se ka kɛ a b'i tɔɔrɔ quoi. Mais o ko ko an yɛrɛ de kan ka ko cayara. Tasi y'a fɔ. Mali wa? Ko Mali yɛrɛ de kan ka ko cayara. Kan ye o ye an bɛ tribunal la kan yɛrɛ kan ka ɲɛsin an ka sariyaw ma. An ka statut kan ka batu an kan ka jamana sariya an ka batu. O bulu lafiya parce qu'à chaque fois que ni an sera u fɛ yen k'u ka an fara u b'a ɲininka ko yala aw ka sariya ye mun fɔ. An ka jamana sariya. Mais u b'a fɔ kɛ. Maa dun bɛ fɔ ko mɔgɔ tɛ se k'o kɛ n ko de ye problème ye yan. Non ne m'o fɛ e ɲɛna ko ka bɔgɔ bɔ daba la. Voilà donc an t'a kɛ ani a tɛ yen nɔ ou bien a tɛ se ka kɛ o tɛ kelen ye. Donc o de kɔnɔna na les deux requêtes 99-01 99-12 an ye olu bila an bɛ ka continuer sur la saisine par rapport à la requête portant annulation de l'Assemblée générale du 29 août 2023 a ma ban. Donc kuma mun bɛ ka fɔ k'a fɔ ko a ko bannen ni aw kan ka wari sara. Bon voilà bon n b'o fɛsɛfɛsɛ an kelen k'a fɔ le 21 novembre 2023 k'a fɔ ko bon an ka requête fila fɔlɔ 99-01 99-12 k'a fɔ k'an y'olu bila ça c'est fait le 21 novembre. Le 21 novembre. Le 24 novembre pratiquement u ka avocat ye lettre ci grève du tribunal la ko ko gɛlɛya bɛ yen dɛ ko parce que olu ye dossier parce que n'i ye affaire daminɛ les parties a bɛɛ tɛ taa avocat ɲini yan bon maintenant n'a ye avocat ɲini olu fana ka prestation u ka honoraire olu fana hakili la u bɛna wari de sɔrɔ bon donc olu fana ye u ka dossier dayɛlɛ u ka cabinet la donc ka information ɲini n y'a f'i ɲɛna ko an bɛ information fɛn fɛn tilan an ni ɲɔgɔn cɛ avocat bɛɛ b'a sɔrɔ bon maintenant ni avocat bɛɛ y'a sɔrɔ avocat bɛɛ bɛ tila ka baara de kɛ o la ka jaabiw fana di yɔrɔ n y'a f'i ɲɛna ko an bɛ sɛbɛnniw kɛ ka ci ɲɔgɔn bon avocat de b'o baara kɛ mais les avocats là aussi ont des employés ensuite la fonction d'avocature il b'a kɛ très bien donc a kɛlen k'a fɔ le 21 bon maintenant ni ko bon i ko bon ko an bɛna fɛnkɛ dayɛlɛ bon olu ye dossier dayɛlɛ a nana fɔ an ɲɛna ko bon ko dossier in bila yan ko parce que ko mɔgɔ to ninnu ko k'olu t'a la bilen olu fana ko k'olu ye musakaw dɔ engagé ko yala ko musakaw ko jɔnni bɛ i jɔ olu kɔrɔ n b'a bɛɛ de ɲɛf'i ɲɛna ka faamu u ye sɛbɛnni kɛ le 25 le 26
le 26 novembre, hein, et le président de la chambre d'appel sera déjà arbitrement tafolo quoi. Parce que Nimbe n'a pas papier de arbitrairement tafolo. Qu'on a beau chocolat, d'accord, qu'il y aura une ordonnance de clôture. C'est différent d'une sentence arbitrale telle que sentence à climatique. Ordonnance de dos. Ordonnance de dos, c'est une mesure. C'est-à-dire papier le 30 ni a en tête la GV à ordonnance de clôture de l'affaire des affaires numéro 9901 et 9912. Bon, auquel cas fort avocat ou avocat de ko a coulé musaka ou dit ko beaucoup ou ka seben fra ou ba ci kata tasila ou ba ci email la ou be papier ou ba photocopie ou ko beaucoup musaka do be kulu joni ou ko joni mino sara tasi fana ka sharia la ayira la ka fo komi on de tunye affaire déclenchée parti doing aller obligera ka avocat ta sina refna tu mese kata donc ko yala on mese ka deme du même ke ka nyeshi parti doing ga avocat mo parce que ni ya clan parce que on est en matière de justice ni mi kolosi que ça même si c'est l'arbitrage tellement dobé ni mi farati ka to ka fo avec mon rôle do fili là parce que quand tu dis quelqu'un est condamné en matière d'arbitrage ça dit ko ka condamné ne do voilà mo tina famu mo be na yede ka tigi minana boka tana ka voilà ka soro hôtel a sebene be ko à titre de contribution au corps de même minkan appelons quand de même laissé mais c'est ce qui est dans le prononcé, c'est à dire que au début ordonnance kono ko à titre de contribution comme ces deux affaires il faut payer 2000 par affaire. Non 2000 francs suisses. Ça c'est pour que ou le gawari 2000 francs koko sera par affaire pour que le monde papier on fait on a qu'à une partie au kaseka au musaka ka dobala no kasro ou le ka musaka bera 10 000 demain au you ka koye mais on tape au you ka koye mais on connaît ka biseka min beaucoup demain c'est écrit à titre de contribution demain koye 2000 francs suisses au de flé papier flé ka bon mobe ka foka fora ko ka 60 millions sera bon maintenant 60 millions kuna foni dilay il faut biseka nyingali ke 60 millions pour papier mi bon ay segaseli ka bon maintenant bon maintenant 60 millions papier ni obemi amad na on ka nga sara e nini de ka nga fendo sara ni nyegina ne papier bi denere mo ba bi jonne mo kanga dima bon à mon papier sur là où je suis avant d'entrer dans le studio ne ma papier ne ma yemak mame mais 2000 ne be c'est 2000 francs suisses. C'est 2000 francs suisses. Voilà, c'est 2000 francs suisses. On dit même ça, c'est à titre de contribution. Mais c'est ce qui est écrit. Nous, le final, on me fait 20 fois de l'eau de données. Voilà. Donc, bi angabo parce que en bemata école là. Ni parce que mi fora ani on yere kelenga wuli. Parce que tasi fana be papier au blanc. Mɔgɔw fana bɛ avocat nu fɛnw ka baara de fana ye olu fana bɛ balo nin de la mɔgɔw kan k'o de fana faamuya c'est à dire kiiritigɛso in a tɛ komi n'o y'a sɔrɔ a mɔgɔ bɛɛ lajɛlen faralen sigilen bɛ ɲɔgɔn kan Suisse n'a affaire bɛ u bɛ wele fana olu ka baara kɛ an yɛrɛ ye ɲinini kɛ ka fɛn dɔw faamu a kɔnɔ o de b'a jira k'a fɔ ko anw ka nin ko in yɛrɛ n'an m'an fara caman daminɛ yɛrɛ fɔlɔ parce que o bɛna don laban min kɔnɔ n'o b'u bolo AG la e k'o tɛna wele bila hali FIFA yɛrɛ ma la de parce que k'olu y'u ɲɛ tugu sariya dɔw kan ka waleya dɔw ɲɛ tugu parce que u fana fɛ yen u ka fɛn b'a jira k'a fɔ ni maa bɛ kaso la FIFA yɛrɛ kan k'i jɔ i jɔyɔrɔ la a ko la ka anticipation kɛ an y'o bɛɛ mɛn avocat ni fɛnw mais ça est an bɛna ɲɛ dɔn quoi Kassim ne yɛrɛ ɲininka quoi ko mɔgɔ man ka bɔ n'i ka du kɔnɔ ko bɛɛ kɛnɛma a bɛɛ la i b'i sigi i n'i ka dudenw a b'a ɲɛfɔ fa b'a denw a k'a ɲɛfɔ du kɔnɔna na ko le linge sale se lave en famille o ye zanaw ye nin tun si ma se nin ma comme n y'a fɔ sariya batobaliya sinon bi pour que an ka bɔ nin kɔnɔ l'article 46 des statuts o bɛ mun de fɔ bi ko
ni bureau sigira kalo wɔɔrɔ ni dɔ ma ye a kɛnɛ kan parce que kalo wɔɔrɔ in kun ye min ye o kɔrɔ ye séance wɔɔrɔ n'a tigi ma ye a kan ka ko fɔ mɔgɔ ye k'a fɔ ko bon ko place nin a langoloyalen don mɔgɔ ka ɲini ka bila a la wa mɔgɔ ka ɲini ka bila a la a sɛbɛnnen don o de ye vacances de poste nin ye n'i donna an ka code électoral kɔnɔ o vacances de poste nin ni a bɛ fédération yɛrɛ ɲɛmaa de kun kan segin de bɛ kɛ élection kan o de tɛ fɛ ka mɛn o bon an t'a fɛ k'o de m'an tulo la segin de kan ka kɛ élection an t'a fɛ k'o de m'an tulo aw ka seginko in dɛ an bolo nin kɛra nin banna minisiri sɔnna jamanadenw bɛ balontan bɛ ka kɛ an ka continuer bon jamana tɛ se ka jɔ nkalon kan o non si on veut aller loin an bɛ refondation min ɲini bɛɛ nkalon n'an taara ni nkalon ye a ma ɲ'a ma dɛ ne b'a fɔ komi ɲɛmaa tɛ ka kuma a ko la o bon maaw tɛ k'u jɔ u jɔyɔrɔ la i ye sariya ta cogo o cogo i y'a munumunu cogo o cogo bɛɛ b'a f'i ɲɛna k'a fɔ ko nin de kan ka kɛ nin kan ka hali n'i ye affaire in yɛrɛ daminɛ ta i ka journaliw kalan i b'a ye k'a fɔ mɔgɔ caman tun ko nin bɛ se ka ban yan k'a sɔrɔ a ma se nin ma mais a sera nin ma parce que an fana ka yɔrɔ dɔw la ɲɛmaaya bɛ maa minnu bolo a farikolo ɲɛnajɛ ko la olu fana ma u jɔ u jɔyɔrɔw la bon u m'u jɔ u jɔyɔrɔ la o de sariya minnu fana b'a kɔnɔ min yɛrɛ ko kelen kɔni bɛ yen ne ma se k'o faamu hali sini o de ye k'a fɔ aw ka farikolo ɲɛnajɛ sariya n'a a talatigɛ jɛkulu n'a fɛnw bɛɛ lajɛlen maa kelen de b'a bɛɛ nommé n'i ye président ye ka bɔ assemblée fédération na fɛn bɛɛ b'i kelen bolo n'an m'o fana falen aw ka sariyaw la fɛn dɔw ka kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min bɛ taa sari structure indépendant dɔw ka kɛ kiiritigɛ ko ninnu na parce que ni mɔgɔ ka i ka sɔrɔ dulonnen don ɲɛmɔgɔ la ale de sababuya nana ni i tɛ se ka tiɲɛ fɔ quoi bon parce que aw ka sariya ninnu fana jɛngɛnen don wagati dɔ la dɛ non sariya jɛngɛnen tɛ dɛ sariya ye min fɔ a bɛ mɔgɔ minnu kan olu u ka hakilinaw de ma dafa fo ka se à la majorité pourquoi on dit que le comité exécutif c'est 19 personnes ça veut dire que don min na aw bɛ sigi ka fɛn dɔ fɔ aw tɛ se ka bɛn cogo si la aw tɛ se ka bɛn cogo si la donc majorité bɛ bɔ fan dɔ fɛ dɔ bɛ gagner quoi kun de b'o la on a vu bureau dɔ tɛmɛna une majorité a kɔrɔlen fédération bureau do majorité wulila k'a fɔ ko bon k'a fɔ ɲɛmaa ye ko bon ko ka n'i présenter ko mun na ko non ko parce que comité exécutif la n'i ko k'i b'i présenter on va voter u yɛrɛ bɛ voter ayi mara n'i y'a faamu pour le poste de candidat ka se ka kɛ candidat yɛrɛ pour que ka se ka kɛ candidat ye ka taa u bɛ vote kɛ pour que a ka se ka ta k'a kɛ vote ye ko bon ko n'i présenter ko i tɛ tɛmɛ i tɛ kɛ candidat ye n k'o kɛra a y'a présenter mais a ma ayi a y'a bila de a tigi y'a bila de parce que a b'a dɔn n'u taara a bɛ ci a y'a bila a ma sɔn ka taa yɛrɛ lamaloya a bɛ ci donc a y'i sen bɔ a la o kɛra fédération na bon maintenant ni e ko ne ma ko sisan k'a bɛɛ ye mɔgɔ kelen o yɔrɔnin a bɛ dépend ani mɔgɔ minnu de don. non mais k'a fɔ dɔrɔn yan mali la dɔrɔn k'a fɔ dɔrɔn ko karisa bɛ kaso la o ma se ka sɔrɔ aw fɛ yen o aw ka bolofara si ma se ka sɔn k'o fɔ i b'a dɔn wa i ye fɛn dɔ fɔ quoi o min ye bɛɛ ɲɛ bɛ min na non bɛɛ tun bɛ se k'an dɛmɛ le jour où a fɔra anw ɲɛna ko an kɛlen k'a fɔ commission d'éthique ɲɛna ko gɛlɛya bɛ yen ko parce que mɔgɔ min sigira a bɛ bolo la est-ce que FIFA ye sɛbɛn min bila critère d'éligibilité n y'o kuma fɔ yan est-ce que a tigi ye sɛbɛnni k'a kɔnɔ a tigi ma sɛbɛnni kɛ n'a y'a kɛ a m'a k'a kɛcogo la an taara ka taa ɲininkali kɛ on a vu que la commission d'appel aux élections u y'a validé k'a sɔrɔ papier ma passé commission d'éthique fɛ an ye lettre sɛbɛn ka ci FIFA la o an ye lettre sɛbɛn ka ci FIFA la mais nka fɛn ye fila f'a ka faamu de sigi bolodaw de don comme déjà il y a une commission d'éthique au Mali anw tɛ se ka pan ka taa anw tɛ se ka pan ka taa commission mais anw y'u informé de ce qui se passe nin bɛ sen na yan dalilu dɔ bɛ yen min b'a yira k'a fɔ k'a don parce que mɔgɔw sɛbɛnfura ko fɔ mais le jour où la personne a été placée sous mandat de dépôt mais c'est le vice-président qui a écrit pour dire que le président a été arrêté o papier tɛ yen wa maintenant est-ce que ni o tɛ tiɲɛ k'a fɔ o bɛ se k'o sɛbɛn wa anw y'o ci tasi la an y'a ci FIFA ma an y'a ci CAF la
bon yan konté parce que amina nga jamana do amasa ka fo mayena amase an ka fo mo ye bon o fana olu fana fen do nye kay nye ci fen kan o be kafula o be FIFA la do yanta ka dogala ya be oui mena ye abe dépend ini mo mbe arankele na quoi mina misali do dima oui il y a 2 ans et demi élection kera Côte d'Ivoire faut DJ Drogba comme candidat man yakliba la DJ Drogba recalé la di a recalé la muna parce que a kum makobe parrainage mina masro or bébé aller en tant que candidat ani instance nous ka relation donc bon reconnu ça c'est normal parce que c'était voilà on a barré donc on sera au la ñona mais au cas demain be se ka lasser à ma hakina ne fait mais sauf en matière de procédure ouais parce que c'est ka dola o tima ka se ka dola mais mi fio mais na Idriss Temena indi mais iba do a recalé là parce que parrainage kelen ne tumba je pour ka candidature ka se ka teme pour ka se ka candidat parrainage kelen de aje le président de la FIFA cette fin Infantino avion takana Abidjan on est commission mo ñoyen ko ah bon statut ni ne fo parrainage là ni mani haken soro itse ka ke candidat mais akoko non ko no ku ka laje ngakuma la mede ku ka laje ko parce que parrainage ko te élection qu'on a la code ko déjà DJ Drogba mo ci tse ka fo ko balontan ka balontan mo ci tse ko ñef bon comme il est parrainage ko hal sera ka mo saba soro ko ka so akata est-ce que bado on a fait un document spécial pour ça en spécial dérogation hein oui dérogation ko di commission mo pour que DJ Drogba aka candidature ka se ka tema ka candidat est-ce que FIFA OK ne réfléchit à fille ne ben combien fait ka me fait fiyena abebe se ka il va se tient de nous à voix sonore bi à image bi donc nous de ni ballon parce que ne ballon aller OK ballon tant débeli de kama Côte d'Ivoire ouais yano à Kélé mon frère me bra kalama ka foko boko le président a été placé sous mandat de dépôt chez lui Infantino mais il est au courant depuis le même jour mais dominant a fɔra ko gɛlɛya bɛ yen ko lisi bɛɛ binna fo mɔgɔ min bɛ kaso la ko ka lisi est-ce que ale tun tɛ se ka na o kelen na n bɛ misali de ta quoi n'an bɛ fɛ toujours an ka bɔ a gɛlɛya kɔnɔ a ka ɲɛ Infantino tun bɛ se ka na ka fɔ bon komi a bɛ tan a y'a lajɛ a ka kɛ nin cogo in na o de bɛ na ni nɔgɔya ye ale tun bɛ se k'o kɛ o ou bien a ka ciden dɔ bila ka na o yɛrɛ tɛ le secrétaire général de la FIFA ka sɛbɛn fura dɔ sɛbɛn k'a fɔ ko bon komi nin ko in bɛ nin cogo la ten vraiment an ka nin voilà aka lajɛ a bɛ ɲɛ cogo min na mais tiɲɛ yɛrɛ la nin tɛ se ka kɛ tan nin tɛ se ka kɛ tan nin maɲi nin ye sariya sɔsɔ ye FIFA tun bɛ se k'o kɛ comme u y'a kɛ Côte d'Ivoire cogoya min na mais an fɛ yan o ma kɛ o bɛɛ Drogba cira o non nin ye de dɔrɔn pour que ka a fiɲɛ na k'a fɔ n'a ka d'u ye u b'a kɛ n'a man di ye u b'u ɲɛ ci a kan c'est pourquoi on nous a dit ah non il faut laisser la procédure continuer o de bɛ u ka lettre in kɔnɔ ko de laisser la procédure continuer déjà comme organe B FIFA fɛngɛ kɔnɔna na fédération kɔnɔna na minnu bɛ fɛngɛw sariyaw tigɛ ani an yɛrɛ fana ka législation B parce que c'est là où c'est intéressant o kɔrɔ ye mun ye kiiribulon minnu bɛ an ka balontan kɔnɔna na n'olu ye sɔsɔli kɛ an yɛrɛ ka sariyaw bɛ o kɔrɔ ye mun ye c'est pourquoi n y'a f'i ɲɛna o don na k'a fɔra ko état min man k'i da don balontan na n ko ɲɔgɔn c'est-à-dire o tɛ se ka lakali yɛrɛ o tɛ kuma ye non ayi o tɛ kuma ye o a foyi tɛ kɛ état kɔ a kelen tɛ min bɛ kɛ état kɔ c'est pas o tɛ se ka kɛ o mais ballon dɔ ma taa kunna a taa na min équipe dɔ ma joué kunna n taara joliba de dɔw bɛ yɛrɛ ballon sew bɛ ninnu ma joué kunna sini joliba ma joué wa ah mais Modibo Konaté John c'est pas pour l'état n'a pas mis plus de 10 milliards. Quels sont les clubs qui ont joué? C'est pas les clubs qui sont affiliés à la FEMA Foot. Bon, il dit que l'État c'est un beau ballon dans la Tchoukoudi. Et puis, moi, ça fait partie des domaines d'intervention. Le développement humain, ça incombe à l'État. Et le football, très bien. Bon, maintenant, le sport, ça rentre dans le développement humain. Bon, maintenant, au Lakanaba, ani o jamana ye ka kɔlɔsi o jamana ye ka latanye o jamana ye ko jamana kɔnɔ n'a yɛrɛ gouvernement ou bien a état ko k'i sen bɔ a la ne y'o de fɔ ninnu ɲɛna o don ko ne Infantino nana n k'a tɛ taa marabaatiga feere la fɛ n k'a bɛ taa président de fɛ yen
Bon, anana domina ngani banda ode atrafo kuluba directement. Bon, maintenant on va la politique mogo da kana do ala. Non, ce n'est pas mais c'est la politique. Pourquoi mettre des stratégies pour que Bolontan a développé? La FIFA a deux fonctions, une fonction politique et une fonction stratégique. Ou luka barade, wari be soro chugudi. Fere du même se ka dabali, même to Bolontan be se ka tanye. O FIFA ka barade. Donc o de kan ka laisser fédération fana ma fo club ma musaka boko ni fona de même be se ka se fédération ma chugo mina Bolontan tali nye. C'est pourquoi folo fait ba kuma dun demisini Bolontan na. Aba gajaba sise na ya famia am se ka fo war ko mun fora hake min fora ote. Non. Nominally min fana fara ka fɔ ko a kan ka sara o tɛ mais ŋaniya don min bɛ se ka kɛ maintenant ni procédure ninnu nin kɔrɔ sa ko olu procédure fila kɔni binna ka ban o banna voilà min bɛ sen na sisan o ko tɔ bɛna kɛ cogo di min bɛ sen na komi a fɔra chaque fois ko ka to ni i hakilina dɔ bɛ yen ou bien ni sɛbɛnfuraw bɛ yen min bɛ se k'i dɛmɛ i ka avocat fɛ min b'a to kiiri bɛ mɔgɔ min bolo qu'on appelle les juges on appelle la formation kulu la kodonya sɛbɛn furaw la min b'a to kana ta fili ou bien min b'a to fana n'a bɛ tigɛ a ka dɔn k'a fɔ a tigɛra a ɲɛ kan komi n b'a fɔ cogoya min na fɛn ye fɛn naani de ye sinon fɛn saba a bɛ se ka kɛ fɛn naani fɔlɔ ye mun ye les droits suisses u b'o appliquer filanan ye mun ye ça c'est le code d'arbitrage du tribunal de sport sabanan ye mun ye le droit national c'est-à-dire minnu sera tasi la olu u bɛ jamana jumɛn kɔnɔ sariyaw jumɛn bɛ min n'u a bɛ se ka ta ba la min b'a to u bɛ se ka kiiri tigɛ a naaninan ye mun ye on appelle ça la jurisprudence. ayiwa est ce que n'i ye ko in jateminɛ a daminɛ ni sisan cɛ depuis août kalo kɔnɔna na san 2023 salon ka na se nin waati ma n'i y'a ko ta cogo lajɛ est ce que mɔgɔ bɛ se k'i jigi da tasi yɛrɛ kan tuguni. I tɛ se k'a fɔ ne tɛ se k'a fɔ ko n tɛ n jigi da tasi kan mun na. Sariya a bɛ fɛ k'a fɔ est ce que olu na ko segu kɔ kan k'a fɔ ko nin de ye sariya ye a ka latile. I b'a dɔn an ma se yen ka ban de pour que u ka kiiri tigɛ wa. o y'an sera o de kama. bon n'a sera ye ka taa k'u ka kiiri tigɛ an tɛ se k'a fɔ tuguni k'an dalen t'u la. parce que danaya de y'aw se. danaya de y'an se surtout que u bɛ ka an ɲininka papiyew minnu na. olu b'aw bolo. voilà parce que à chaque fois que n'an taara procédure la. an b'a fɔ ɲɛna bon nin bɛ yen an b'a fɔ an ka avocat parce que an ka avocat tɛ maliyɛn ye o olu yɛrɛ fana ka avocat tɛ maliyɛn ye o. ayi n'i ye yanga ta o tɛ olu fɛn ninnu fana b'a dama de koyi voilà a fana y'a damana réseau de ye. donc olu ko ni an bɛ n'olu bɛ se k'an dɛmɛ ni ko ye ni a sariya bɛ an ka jamana kɔnɔ. a ko daliw bila ka taa d'u ma olu b'u ka mémoire c'est à dire que u kan ka voilà olu b'u sinsin o kan k'u appuyer ni o ye. an ka réplique la. mais ne y'a mɛn ko LCBA ɲɛmɔgɔ fana ka plainte dɔ bɛ yen ou bien o fana bɔra la de parce que k'ale fana ta bɛ yen a na kɛ aw ta ye tun ye 3 ye ale ta ye o tɛna k'a 4nan ye sa wa. oui LCBA fana y'a ka. Segu Jogo Keita ale fana y'a ka plainte don. ale ka farin dɛ. oui ale y'a ka plainte don par rapport à la saison 2022-2023 kow kɛcogo ni fɛnw bon an bɛɛ ka laɲini ye justice de ye donc ni e ko e bɛ fɛ ka taa tilennenya sira fɛ ne ko ne bɛ fɛ ka taa tilennenya sira fɛ k'an to tagama la an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ dɔ la. a bɛ ɲɔgɔn kunbɛn minɛ. voilà o de don maintenant ale ka procédure an bɛ yɔrɔ min na ale avancelen don a la kosɛbɛ. oui ale avancelen de don ale avancelen de don. mais ni ale ta in kɛra kɔkankali mun de bɛ nana kɛ. kɔkankali c'est à dire. ni a ye se sɔrɔ. n'a ye se sɔrɔ. a bɛ komi sisan nɔ championnat parce que ni se nana sɔrɔ o kɔrɔ ye mun ye fɔlɔ ye ale ka laɲini ye min ye bi min kɛra LCBA kan a ka fɛngɛ a ka droit ka segin a ma ale ka laɲini ye o de parce que ale yɛrɛ ka jate la bi ne kɛra kan non a bɛ sariya dɔn très bien non sariya dɔnni yɛrɛ tɛ i b'a dɔn min de don wa fɛn fɛn n'i b'a la a ɲɛɲini quoi. Sinon, il est docteur en pharmacie. Mais farikolo yɛrɛ sariya ninnu. Voilà. Bon, maintenant, ale b'a kɔnɔna na statut na a b'a maîtriser a san 20 san 30 a b'a kɔnɔna na donc fɛn caman bɛ yen a y'a ɲini k'a ɲɛdɔn fana donc o de kɔnɔna na n'u ye papier ɲini a b'a ɲini k'a d'u ma sans problème a b'u bɔ fili la hein. ye ne fana b'o f'i ɲɛna bi Seguba Jogo Keita bɛ
bɔ fili yɛrɛ la tasi yɛrɛ ne de filɛ ka f'i ye ne de filɛ ka f'i ye ale ta ma nɔgɔn dɛ n'a bɛ ɲɔgɔn dɔn non depuis nin yɛrɛ tɛ u bɛ ɲɔgɔn dɔn ouais il a travaillé au sein du comité exécutif sortant ouais a b'a dɔn min donc bɛ a b'a dɔn min b'a kɔnɔna na mais avant ça aussi a n'u ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ani tasi ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ani fifa mɔgɔw ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ donc a ye fɛn caman kɛ donc ale ka procédure bɛ yɔrɔ min na bi ani banni de ka surun parce que le 10 nin kalo ye le 10 le 10 mai sentence kan ka prononcer juma nata ye juma nata ye sentence kan ka prononcer ale ka ko la ye normalement oui tasi yɛrɛ de y'a fɔ dɛ tasi yɛrɛ de y'a fɔ ko le 10 k'u bɛ sentence prononcer n'a ye jo sɔrɔ o tuma a ye championnat min ta salo o bɛ kɛ fu de ya mais n'a ye jo mais c'est ce que ça veut dire parce que minnu mɔgɔw kɛra champion olu taara kubu kafu ni fɛnw parce que non a ka hakɛw de bɛ segin non a ka hakɛw bɛ segin a ma il y a des jurisprudences moi ne hakili b'a la 2015 2016 2017 Birisa ɲagami dɔ kɛra yan nɔ u équipe dɔ jiginna équipe naani jiginna équipe 7 yɛlɛnna u taara tasi la minɛ nin bɛɛ ye an tɛ sariya de bato sinon a sera san kelen ka équipe 7 layɛlɛn ɲɔgɔn fɛ wa ka gɛlɛn diɲɛ kɔnɔ a ma deli ka kɛ yɔrɔ n delila ka fɔ Mali de champion ye sariya batobaliya la Mali fédération des champions du monde sariya batobaliya la ouais parce que b'a dɔn min bɛna n'o ye ɲɛmɔgɔ b'a t'u bolo hali mun ye an yɛrɛ ka sariya bɛ se ka minnu latilen k'a fɔ ko cɛ a kana nin kɛ o jafarinya tɛ an ka ministre des sports la o de ye problème ye ni e ministre des sports tɛ a fɔ ko e t'i da don a la ko u bɛ fɛ n'a tiɲɛna dun n'a bloquera a bɛ na se e de ma parce que ni fɛn o fɛn bɛ yen e de bɛ ka min fɔ sa sariya sɔsɔbaliya laban ye mun ye a bɛ ko bɛɛ de jɔ a bɛ ko bɛɛ jɔ a bɛ ko bɛɛ jɔ parce que i ye min fɔ est ce que club dɔ de tun tɛ f'u tilara ka fɔ ko k'u layɛlɛ Joliba ninnu ni fɛn ninnu k'u lajigin bon dɔw fana yɛlɛnna ainsi de suite bon finalement a nana kɛ f'u ɲɛ ko bon d'ailleurs k'a ye bɛɛ layɛlɛ fo club taara maro 23 maro diɲɛ kɔnɔ a tɛ i t'a yɔrɔ si première division 23 24 club a tɛ yen tubabu fɛ a tɛ yen le maximum c'est 20 sinon même 18 dɔw yɛrɛ ta ye 16 Afrique il y a c'est 14 ou bien 12 mais an fɛ an taara fo 23 a kɛra yan 23 i yɛrɛ b'o wariba bɔ min yɛrɛ k'o baara yɛrɛ kɛ sa bon i b'a dɔn min de don n ye min f'i ɲɛna aw tɛ championnat professionnel fana na an tɛ championnat professionnel o yɛrɛ fɔra an ɲɛna hali an y'o fɔ an ka requête min n'an y'a déposé an y'o fɔ parce que a fɔra ko ni équipe min bɛ voter k'i ka voter ni voix kelen de mais voix fila fo ni équipe kɛra professionnel ye o de fɔra nka bi an bɛ jumɛn de la degeli amateur an b'o de la mais pourtant ni vote bɛ kɛ o bɛ voter professionnel vote de kɛ bon ninnu bɛɛ ye sariya batobaliya dɔ de ye et puis n'i y'a fɔ i tɛ ɲɛ sɔrɔ i ka ko la jaabi min bɛ d'i ma ko non ko e m'a faamu awɔ kuma si e t'a faamu awɔ ko e de m'a faamu bon kasi n bɛ min fɔ bi n'an ko an bɛ nin gɛlɛya nin ko k'a bɔ yen a nɔgɔya fɔlɔ ye min ye i b'a dɔn ça c'est les membres même comité exécutif yɛrɛ bɛ se k'a lajɛ pour constater d'abord la vacance des postes les 18 qui sont là-bas pour constater la vacance des postes oui n'o kɛra secrétaire général bɛ se ka nka bɔlen kan na olu kun ko k'u b'o kɛ bon o ko in jɔra sa bon ne filɛ nin ye k'a fɔ min b'a to an bɛ se ka bɔ a kɔnɔna na olu bɛ se k'a constater les membres votant à la majorité peuvent écrire au secrétaire général de la FEMAFOOT pour dire que bon an ɲɛ bɛ min na gɛlɛya bɛ yen ɲɛmaaba a tɛ yen a dun fɔra nin sariya ye article 46 ko ni kalo 6 kɛra k'a sɔrɔ a tɛ yen kalo bi an bɛ kalo 8 kalo 9 bon maintenant fɛɛrɛ ka ɲini ka mɔgɔ bila a nɔ na mais o de don kɛ o courage de kan ka na fɔlɔ o ye de an ma bɔ an ma taa ministre fɛ yen an ma taa président aw yɛrɛ bɛ se k'o ɲɛnabɔ a kan ka kɛ ten de ni fɛn ma kɛ o la ministre bɛ se ka f'u ɲɛna bon yala vacance des postes suivant les dispositions de l'article 46 ale kan ka se k'o f'u ye non mais pourquoi pas n bɛ misali f'i ɲɛna don min na Faransi ta in kɛra yen n ka kuma lamɛn ministre de ye cɛ wele ka tila tuguni ka le vice président ka wele ko bon aw ka ɲɛmaaba in a ye fɛɛrɛ kɛ ka bɔ yen ko non a ye fɛn convoqué je vous donne 2 semaines dɔgɔkun 2 u y'a kɛ a bɔra Diallo kɛ ma sigi yan
ah bon mun na on tɛ se k'o kɛ an bɛ sariya sɔsɔ la bon an bɛ sariya sɔsɔ la i yɛrɛ ne boli ni sisan cɛ ko fila de kɛra président kun kan ne boli la Zambie fédération président mais u ye mandat d'ale kan le même ko parce que kan min tɛmɛ n'a k'a ye fɛn dɔw fɛn kɛ dɔrɔn a taara dɔrɔn u ye mandat d'a kan u ka dugu la yen mais u ka dugu la en Zambie ça c'est fait il y a même pas ça fait pas 2 semaines olu bɛna fédération kura sigi mais fédération kura de bɛna sigi kɛ maintenant i y'a dɔn ko dɔ kɛra Espagne ko u ka président ye fɛn dɔ kɛ voilà bon après u tora ten mais o don la gouvernement ye mun de kɛ u ye mɔgɔ dɔ ta Real de Madrid entraîneur kɔrɔ Del Bosque u y'o de ta k'a bila fɛn kunna fédération kunna u ma FIFA ɲininka u ma UEFA ɲininka ko sous tutelle bon i ye nin ye bon c'est à dire que olu b'a dɔn k'a fɔ ko min bɛ yen olu b'a dɔn k'a fɔ ko min bɛ yen parce que a sariya sɔsɔ laban bɛna taa wolo a bɛ laban na dɔw olu ye mɔgɔ de bila yen min bɛ fɛnw kɔlɔsi o Espagne kelen yani nin ka wuli ka bɔ yen président dɔ tun bɛ yen k'u y'o minɛ awɔ k'a ye dɔ embarrassé wa mun ayi non o ye de min ye min embarrassé o kɛra mondial de la muso ka ballontan u m'o écarté ya et puis comité exécutif m'o bɔ yen fédération m'a bɔ yen population de y'a bɔ yen mais ça fait partie de la souveraineté la souveraineté appartient au peuple k'a ye min kɛ ko kɛta tɛ ko n'o k'a ka ta ka bɔ yen a ma taa bon ko tora ten o de kɔfɛ gouvernement sinna ten ka Del Bosque bila yen a ka kow diriger sous tutelle ça veut dire que fɛn tɛ kɛ n'ale tɛ min na n'ale ma min yamaruya n bɛ segin ko san 5 pour san 6 avant la coupe du monde 2018 Espagne kelen u ka président a kun tɔgɔ bɛ wariko dɔ la u y'a minɛ k'a datugu a n'a den o taara ye k'a fɔ a n'a den de ye entreprise dɔ monter donc wariw bɛ bɔ ka taa den ka compte kɔnɔ après wariw bɛ taa ale yɛrɛ ka compte kɔnɔ u k'o kɛra mais u y'a minɛ k'a datugu a n'a den u fila bɛ y'u bɛ datugu u y'u datugu don min na FIFA mɔgɔ kelen ninnu les mêmes Infantino et compagnie u ye lettre sɛbɛn ko bon k'u bɛna Espagne suspend k'a tɛ taa mondial la u ko ni Espagne ma taa mondial la ko mondial tɛ tan Espagnol ko ten ayi ne bɛ fɛn fɛn f'i ɲɛna dalu i bɛ se k'a sɛgɛsɛgɛ o ko ni Espagne ma taa mondial la ko ballon yɛrɛ tɛ tan Europe min kan ka taa France n bɛ ka min de fɔ i ɲɛna non 2018 tana min k'an bɛ mondial 2018 de ma coupe du monde 2018 quelques mois avant u ka président welela fɛn dɔ la a nɔ taara ye fɛn dɔ la u y'a fɔ an ɲɛna ko bon k'a ka walan sɛbɛn ko parce que k'a bɛ ko dɔ la ko k'ale tɛ ko la o ye sɛgɛsɛgɛli ka taa sɔrɔ n ye min f'i ɲɛna a n'a den de tun bɛ ka ko dɔ fɔ u y'a bɔ a la u y'a bɔ a la de FIFA mɔgɔw ko non k'u k'a bila nɔ na ko parce que ko nin t'a kɛcogo ye ko n'u ma kɛ k'u bɛ Espagne suspend u ka sɔrɔ k'a fɔ ko non ko se tɛ FIFA ye k'a tɛ se k'a kɛ mais k'u y'a fɔ ko se tɛ FIFA u y'a fɔ tan de ko se tɛ FIFA ye olu ye jamanabaw ye dɛ voilà donc anw fɛ yan ni fɛn dɔw kɛra a ma se FIFA ko la an yɛrɛ bɛ se k'an sigi ka nin ko tun bɛ se ka ɲɛnabɔ k'a sɔrɔ a ma se tribunal la taga yɛrɛ la k'a lajɛ dɔrɔn bon gɛlɛya min bɛ nin tigi ka bi an k'a lajɛ an ka mɔgɔ wɛrɛ bila ninnu na walima an k'a lajɛ élection wɛrɛ ka organiser an ka bɔ nin kɔnɔ mais o ma kɛ y'a ye donc sisan anw kɔni an ka procédure nin an b'a la a ma ban dɛ donc ko Mali ko procédure ko banna tasi la a ma ban dɛ parce que a fɔra ko nɔminɛli kɛra a fɔra k'aw ka miliyɔn sara ko aw ka fɛnw bɛɛ lajɛlen na filila kɛrɛfɛ ko sisan ko fédération de dili donna o de taara ɲɛ o de fɔra an y'o de ye gafe la mais tiɲɛ na i yɛrɛ ka kuma an fana kelen ka i wele an ye sɛgɛsɛgɛli minnu kɛ o y'o contraire yira an na c'est pour que an y'i wele bi quoi. Très bien Kasim dusuma kasi bɛ ne na n taara juge fɛ n ko bon n ko vraiment n nana procureur fɛ n ko bon n ko vraiment n nana dusuma kasi bɛ n na a ye n ye n ka kuma ɲɛfɔ après kɔfɛ n nana ko bon n ko procureur a ka ɲi ten procureur bɛ ne poursuivi ko ne ka wari sara o la wa i tɛ poursuivi bon olu bɛ ka min fɔ ta c'est comme ni i ye a essayer ka interpréter o de don anw de y'a fɔ tasi mɔgɔw ɲɛna k'a fɔ ko sisan an bɛ fɛ ka requête kɛ nin na après an ye lettre sɛbɛn k'a fɔ bon an y'a bɔ a ma mais an bɛ se cogo di ka ɲɛgin o la ɲɛgini tɛ o tɛ ɲɛgini o mais le retrait de plainte e bɛ se ka ɲɛgin o la cogo di i y'o diɲɛ fan jumɛn fɛ
Il y a des plaintes dont on a retiré. Et à l'enfer, non, il y a plaintes retirées. Oui, taille. Sauf si, quelque part, l'ordre public peut être troublé, l'action publique continue. Mais on en cas procédure, on est lucide dans ce qu'on fait. On peut pas qu'un bassi, on peut pas qu'un haklissi. Ni tasi moro mini en fait, on va dire ouma. En référant hakilna mini, on va fo anka avocat ou nyana. Ou le référant hakilna mini, on va fo avocat nyana. Ngo nanga anka avocat ni ou le avocat. Ngo be papier chila nyoma dongo à travers le greffe du tribunal. Comme il y a fini na tukomi. Ni ne kima, ni ne ko sisano. Boka foko boko chini comme na papier de chi. Chini ni no papier chi. E ba yedron. Greffe du tribunal ba ye. Partie 2 fana ba ye en même temps. Mais au de là. Ali mardi on a papier minchi. Au mardi clean. Ou le avocat ba ye. Elle doit répondre. Il faut que ya fana ka labe abe jabi mindi ala. Fana be jabi mindi ola. Omona o tasi fana be afoko agata o sigiro la vidéo conférence abe kuma o ya phase jumé. Ouais, bon non. Ça c'est la pour ça dit que ni isra tasi la sisano. Nous les faisons ladje. Ka une instruction be yini kana ban. Ou be aw yininga. Il y a une phase de clôture qui est instruction. Ou be aw yininga. Ah, yala. Aw be fait kirin ka tige seben fra munun be an bolo dron ka tige o kan walma aw be fe kana aw sigi de ani an anga kuma la nyini de du wo la nyini u ka mo parti de mo nyini en fait ah non ka saka mais oui la fédération à travers leur avocat parce que nous on a attaqué l'assemblée la fédération à travers les avocats ou ya nyini kanga nyon soro Suisse kanga sigi ka kuma en quantité Suisse en quantité sigi ambe sigi ka munde nyefo papier fen fora nya beti ou tashi ya ira ka fo anya papier fen di ko aklenen de do ou fe en metam sigi ka mun kiri de keti kiri yede ka kata si pardon kirite kata si ka kuma ke o de ni gela o be rodo la seben fura ta la bo fo sigi ka lu funa ka notuta mais ou lui fait fo on a be papier de bi en meta mu sigi ko ngan sigi ko ka nyi shinjo ma ko ka kuma donc procureur ka placer le mana sous mana a lu betia mais bébé déjà nous on a envoyé ça on a prévu de bon maintenant ben ou tracer rodo ma ko papier min tarani atigi kaso la quand on a papier ni kana ça c'est le droit processuel o tese ka keo il y a le secret de la justice on tese ka ta do ko mais on a miseli yomuni vice-président ma foko président minawa ayo lettre c'est bon mais na mais dalube temo kan adimina do o kon papier bi mais dalube temo kan kele depuis a do phobie nous par constat d'ici ici tara fait ma foot là quand tu constaté qu'à faut depuis 2 minutes bureau sigira faut bi mi ya nyema amase o te daluya par voie d'ici au papier bien anyochi anya papier we papier nyingalike anya bebla kata mais ibado enfana be ka kolosilike parce que enfana be défensif de la avocat et c'est normal donc voilà bon maintenant nous fait mon bois ni fait mon jingene do na la clé bon o de be procédure souvent abe mendo ni quoi o de en lâcher faux bima mais mi e siguba ka procédure ko ni dans une semaine o jabi baby mais est-ce que nous bina ka ta siguba kanuna o ba renforcer ou bien o to foi chiao taina mais o ba renforcer munala avant renverser pardon avant renforcer kada kunjume kan bo fina d'abord la justice no fina ngoni ni mo be nyogon fe e be chien no fatigi be chien no fe awre so go fotasi ko re misali o bole mais o misali de o parce que c'est quoi re ka dossier ni ya jete mina mais fin parce que championnat qui ra tuko mina be yae moi je ne défends pas ce dossier mais en réalité comment homologation ni font qui ra tuko mina mais c'est grave ni rebe ka juga nga bolon tangola ni rebe ka suronye mo go be wole ka fu na ko ni mitle ki ka ki be jigi adu be jigi bon
de folie, il y en a quoi. C'est ce qu'on appelle FIFA est fait bon FIFA est fait un dourou de faux dans la gouvernance. La gouvernance institutionnelle et la gouvernance financière. Gouvernance institutionnelle de Aïraka fort dans la mandature là. Au delà ton mandat est sabaye. Et tu sais qu'à Temoka. Au sort là, ce qui s'est passé en 2015 avec l'élection forcée de cette Blatter. Gouvernance flana est à fora ko a konna na ko commission d'audit. Ka foko wari musaka na be bo aka famu kunjume na be bo na bora beke mundi na kara fenye papier jume ba yera ka foka wari ka bora ka doni feina. Ah mais oui, ça dit que c'est pour gagner fina. Ngo voilà. Donc au te comme ici ça charia batoubalia. C'est là où nie charia flafina. Pourquoi on saisit le tribunal administratif? Pourquoi on saisit le tribunal administratif aussi de la Cour suprême? Pardon, la section administrative. Pourquoi? Au dedans quoi? Excès de pouvoir. Excès de pouvoir de yo. Et bah donc il faut qu'on y fasse affiner de tout. Par exemple, il y a des personnes qui ont été dit non. Beba roko ni été dit. Voilà, n'est-ce pas? Au qu'on a beaucoup de café noir. Boka sebeni que kafoko beaucoup café noir. Il est quoi tableau? Fait min gelé le en plein 13h, on va dire que ko libère mbe ko calorie. En plein 13h. Bon, bon chien. Mais Nimbelao, est-ce que à manquant il repi? Yelema mi ire jamana rebe yelema mi no fo yelema ka se aw fana ka fan fe sawa pour que fo nga taw strangement fait sharia dono be sharia la batula be ma tlenu be ma ladru be est-ce que amassé akadulu ma pour nga se ka la fia ka bon wono parce que awini na ke 100 ans ni bolon tan ko gele mbe anu azro kuma do tabe jugani kuma do tay et nimbe moko de quoi yani an ka don réforme bayna 2016 FIFA fait munu kuma bolon tan mara do tumbe commission de discipline na ou ka ladrilenya de udwala ou ka clénia de udo commission na sinon ce n'est pas parce que kalanen ko c'était des hommes de droit parce que n'afrika sharia tige fika ke mo clénindi abse ka ke ebe droit do ye droit ke mais la yini e mundi ika yo droit min kalanke de ko waleya ni gelabe mo ka akunde uyi iki joy jorola mo ye kiru tige no bolontan sa basket ni fona castro en réalité ce ne sont pas des hommes de droit voilà oui tiens fort mais si ça a fora ko boko ko ka spécialiste sous de la bolontan critique là au te dore c'est pour qu'en kabo kodo kono c'est pourquoi on a créé le tribunal arbitral des sports en 1984 au fana nana geleado di tasi nanani geleado de o parce que sama samadi de kera Jeux olympiques 84 là comment on a chaya bo ni dobera ni ma dopé do plainte que do ka bola ko jugo bo finalement we sebeni ke kata déposer on sait pas qui va mo mba critiquer adu fora ko farikolo nyana je crimanga tige tribunal civil là c'est pourquoi on a créé le tribunal arbitral des sports kasiki suisse ka fait depuis qu'a créé là à la Suisse parce que comme Suisse donc voilà Suisse c'est ka man fait association quoi allez boulou faire donc quand c'est là green grima sinon go FIFA comme France dit mouye FIFA bo France krutu do boy bunye bala waru be yala bo France ko bo vraiment waru boy ni sra ko association ko bo ko vraiment en ka shara bo position mina bi fa ko ni sra ay ni sra ouye FIFA bureau na fin beche katana Suisse en 1928 sinon FIFA créé en 1904 1928 la beche katana Suisse donc c'est pour vous dire que quelque part FIFA est refana kanka non seulement mafo kaka tabolo ka yele en mofo mais ka kolashilike au fana ka bo jeu d'intérêt comme moi je l'ai dit il y a des jeux d'intérêt sinon gelette c'est ka jamana do kono nye misali ta Côte d'Ivoire tala chugamina antu fana be se ka bo kono ni chugaina kata ye ka fuko élection beke mais a do mo shiti sinon beyaye ni élection beka jamana kono d'abord la candidature candidature be bina fo kele
Et puis, quand tu es élu là, tu fais une allocution. Ton premier discours, c'est juste après l'élection. Donc, au béni. Non, mais fait qu'il faudra. Sharia bato balaya, ça a extrémité quoi. Tellement qu'à Boyana, finalement, en de Kanga Siganko. Ou lui, il y avait une belle ou non. Oh, bon, nous, on était fait vendre à même Voilà. Donc, c'est ce qui nous renvoie à la lettre de la FIFA. Ou bien même en Afrique du Sud. Est-ce que celui qui est là-bas, quand il est quoi, allez, c'est qu'il présenter. Bon, maintenant, avec dépend, Djamana ou Fégayan, Ani Djamana ou Grian, avec dépend au-delà. Et puis les relations entre ceux-là qui veulent candidater et les instances. Bon, affaire Nina, il faudra d'abord, on m'a condamné qu'un million de bureaux au papier machi, on m'a ou papier T. Au papier T, à papier machi, on m'a au moment où je te parle. Mais il faut une procédure, ça va d'engager. Follow. Mamutu Touré de Bavi à Kalisi, à Kabi. Flana, en Kalisi, en Konogotala, à Kateme. Sabana, au Kera élection, en Kelengani flaqué, au Koko non, que c'est pas suspensif, en Kata élection. Élection Kelen Kofe, en assemblée attaquée. En Kelenga assemblée attaquée, Flafolo mi tunanya lado yani assemblée cassée, en Koko Ambo Black Refe. Ode, ordonnance Bora. Mesure taraka faut que si ça côté continuer parce qu'il y a calan à fora de quoi le flat dossier tu sais qu'à continuer jusqu'à la fin parce que arbitrairement t'as mis la juger arbitrairement t'as mis à faire juger parce que ni à faire la tâche là drone juste on crée une formation abe beka no ka sera be arbitre quel état flat ou bien ça va en ce moment deux choses be dit ou de instruction qu'à continuer ni aille faut qu'on a jugement ni faut arbitrage ni faut que bon dossier flat na arbitrairement t'aéré. Donc, il y a un arbitre mata. Nga, mounou nye outige bla à barre la mie avocat ou à titre d'allocation. C'est bien précis à titre d'allocation. Pour les allocations, on dit à titre de contribution à une ISRA. Donc, le terme allocation et le terme contribution, ni ou en droit social, ça veut dire quoi? Au demain. Ouais, mais ou quand on se croit que c'est ça veut dire katemoka allocation ou bien contribution au faut au débat qu'on a. Bon maintenant le terme condamné, c'est-à-dire je ne sais pas comment dans une ordonnance on peut condamner. Il faut comprendre le sens. Parce que celui qui a donné une ordonnance il dit, il n'est pas le juge. C'est le président de la chambre d'appel. Et le président de la chambre d'appel, lui, il ne juge arbitre ou debout qu'à faire fort. Bon, à fora de cas d'ail la même, c'est à Dana, bon, en cas d'atou. Bon, avec d'atou, tu dis. Ah, bon, avec d'atou, à quand d'atou, parce que vous le savez que blanc, comme je l'ai dit depuis le 26 novembre. Quand il y a le Moussakani Mounouala, quand il y a la Kodjunu Mourouar Seguluma, Tassiko Kale Segawardi. Voilà. Donc, quand on a demain là, c'est Ouma, au de 2000 quoi. Donc, au de fora en 2006. Voilà, 2000 francs suisses, c'est ce qu'on nous a dit. Voilà. Et au début 2006, il s'est trouvé que, niveau insensé d'aller au niveau du tribunal, tu payes 1000. Donc, au 1000 francs, ça fait 6000 déjà. Bon, il y a tout ça. C'est-à-dire que, non, donc, c'est ce que les gens doivent comprendre. Bi ama en manieri antiseka nyegi parce que ordonnance de dou ordonnance te mo nyegi de arbitrage de dou donc il y a pas eu arbitrage tout simplement a fara ko bo karsa awe ni sara kas nunyi parce que oui musaka do ala o de dou bon même il faut donc en ka procédure sabana ni nanyata donc avec comme o clé de bien 600 procédure ma datu de donc comme ro bo flila. La procédure n'est flamifiée à 99-01 au Datoura, 99-12 au Datoura, 10-012 au B. Ah, mais bien. Comme je l'ai dit, mardi, il y a un ganga papier d'eau black. Ou le fanaka avocat au kanga papier d'eau ke katu.
o procédure be sena o be mun kan l'annulation de l'AG an yan sinsin fɛn minnu kan y'o fana fɔ i ka émission na ka tɛmɛ k'a fɔ u ma sariya bato n'i bɛ élection kɛ élection tɛ cun parce que depuis 2 min na i bɛ mandat in kɛ min bɛna ban i b'o daminɛ 2 min na le 29 août 2019 on savait que le 29 août 2023 mandat bɛ ban o tɛ se ka kɛ ko o ye assemblée balalen ye o olu ye assemblée balalen de kɛ mais extraordinaire ça veut dire quoi? Il y a l'assemblée ordinaire, il y a l'assemblée extraordinaire. Assemblée extraordinaire, par exemple, on est entre 2 mandats. S'il y a un CONOR, l'assemblée, le CONOR peut mettre une assemblée générale extraordinaire élective. Mais mandat mi abina ban 2023, depuis la fin de la saison, on savait pertinemment que c'est le 29. On était assemblée balalé. Charia, on peut comment charia de cas. On manque assemblée balalé. Ensuite, il y a disposition mon fina. L'article 119.2. Au point voix fla takadi mɔgɔw ma k'a sɔrɔ en réalité voix kelen de kan ka di sabanan ye mun ye mɔgɔ min tun ye candidat ye an y'a yira k'a fɔ a bɛ bolola n'i bɛ bolola i man kan ka kɛ candidat ye code d'éthique FIFA de y'o fɔ code d'éthique de la fédération malienne de football de y'o fɔ wa a bɛɛ la an y'a bɛɛ sɛbɛn ka bɛɛ ci et puis ka mɔgɔw ka liste fana bi ten ko parce que seulement an b'a bi où est la démocratie? Nous avons ka mɔgɔ ka liste bindi pour qu'il ait qu'à passer. Où est la démocratie? Démocratie c'est non. Et puis, comme je l'ai dit, je reprends les mêmes termes du président de la FIFA qui dit que ça s'est fait en Côte d'Ivoire. Quelqu'un qui a fait beaucoup parrainage élection. Donc, mon nom est parrainage élection. Il y a une jurisprudence. Ah, mon nom est parrainage élection. Parce que quand on boit la coupe, parce que or, mais quelqu'un peut te parrainer, mais le jour du vote, il ne vote pas pour toi. Oh, bon, maintenant, on sait qu'attaquer où est dit. Donc, c'est pourquoi moi, j'interpelle encore les autorités. En quoi a-t-il tout sport là, et puis bon temps, Nyabala ali bo sport fenge la organisation fédération mero la eno akuma be yen ah seulement so ta wulele no sisa o comité olympique o manga fana wulele no fana wala ko samu kan nduru wa samu kan nadi ne ko fana mena carton rouge re bora kaba bon o fana ni bo famu e bo samu kan nani bon ne bolo ni fe nu do be no mo re ka ikanga laje ni fe do sera e bi se katui sai samu kan nani ke marala féminin et dokerade bon maintenant comment ibaro abena ni gɛlɛya wɛrɛ de ye quoi o gɛlɛya ye mun de n'a fɔra sa ko non ko boko san 24 kɛra ko ka to ye dans ce cas mun de bɛ fɔ bon an ka sariyaw lajɛ bon sariyaw ko cogo di jusqu'à une date récente o la fédération est un ministère de tuma papier dɔ ta k'a fɔ ko mɔgɔ tɛ se ka tɛmɛ san hakɛ dɔ kan fɛn ninnu na mais non fédération pardon ministre mangan ko fɔ ministre bi se ko fɔ fɛn min na a bɛ se k'i sinsin constitution kan ministre bi se k'i sinsin constitution kan parce que fɛn fɛn ni constitution tɛ taa jamana kɔnɔ a kana dan fɛn wɛrɛ ma n'a ni constitution tɛ taa jamana kɔnɔ o bɛ firi de parce que o bɛ bɔ yen parce que si c'est une règle internationale les statuts de la FIFA mais a tɛ an ka jamana oh bon maintenant an ka jamana fɛn bɛ fɛn bɛɛ sanfɛ o ye constitution ye o dugumana o ye loi de ou bien nous statut internationaux donc avec constitution du coup fait une constitution d'état au be bindi bon ni yoro la même CEO min flani ngwa gela kelen CEO mo soro élection na 2021 ou 2022 ngo fana président tunyime a santani flana de la obe mais do de tarafa fana nyena ko ko boko santan ko chara ko boko ni ilela ni sekiti ka élibler awo au cas 2021 non c'est un Sénégal c'est Thomas Bach il s'appelle Thomas Bach c'est le président du CIO comité international olympique allez il a été élu en 2013 2018 élection tunganga ke bo ya monomena élection 2020 amassé kake donc 2022 donc parce que 2013 plus 4, 2017. 2021 élection tunganga ke. Au-delà, aux élections de la do de Wula Kujo, ko mais koni elila nina. Ka sanani ke kabini ke mandat sabaye. Donc koni kera mandat sabaye ki man ki kambo blende.
ngwali yengo ma kuma chara kono ka te CEO ka fait on a dit que non. Et tu sais qu'il faut que le président du CEO, même si elle est un mandat à Tidjo, mais un vice-président comme mandat Bejo, on a dit que non. Dans ce cas, il y a un vice-président, soit vous continuez 3 mandats, ou bien il y a deux qui fait à Karate. Bon, finalement, ils étaient obligés qu'un papier d'eau de gland, Mimbato, mandat, parce qu'il faut un mandat et un tali. Bon, maintenant, au Corée, c'est ça, qu'il faut que le CEO fasse un mandat, ça va dire. Bon, c'est bon. Bon, maintenant, mandat, tu me mènes. N'a fera qu'à damina au-delà. C'est comme si Namina c'est mon de là. Bon, ça veut dire que 12 plus 24, ça fait combien? À supposer qu'il y en a Eli là. 2025, on va à 2029. Aka Eli, 2033, Aka Eli, 2038. C'est ce que ça veut dire. Donc, Nebolo, nous jate nous. Voilà, Nebolo, ni on est qu'à famille tuer. Qu'à Samougan qui fait n'y fait. Nere mba ni ka do la dege ou qu'on en remplacer. Voilà, il be mo wero ladege et expérience mi so konana ka du luma lukana voilà il vous demain il be ku ka conseiller il bu ku ka personnel ressources woni ga formal jowe aywa ma ko je kuma dum bi bulu bon be jamana kono den be fo gela mbe jamana kono bi mi ye insécurité ko ni fen ni alaka asumaya anga finitugu be ka sanla yelen min soro anga u demain alsa Maliens de dos. En cas différencié, il dron we fini do. Encore que we doye, en donu doye, en den doye, en balma we doye. Donc ni munu beni kabara, donc ulu de kabara sirlendo bi ka jamana lakana. Donc en coup demain ni oye. Dorete ka jamana lakana, Malika 1,241,000 km² ni akake antaye et puis basigi bise kana jamana kono tuga mena we oyoro. Bon maintenant minye Kenya fana côté be do ke malien den be ala ka kenya di jamana ko den be ma fundini ba mi fana be anka bibina ala ka fundini ni ala ka alaji ala ka jimandi ama jimi tina ni kasaraye ani fana be mi fo fari ko nyana jela mais mi fo abe volonté toutes les fédérations mo ba konana bi ite douala ne bulu ni fenko yebe douala de parce que wari kadiye pardon il veut doit parce que kadi ninguni wari côté akadi folo o dia folo comité international olympique reka slogan de o luka slogan de wari côté c'est pourquoi ulu ni u ka fait discipline là c'est là na compétition damnana aller de be jie jo donc les Dieu bébé fait mais là donc les je parce que faire colonial individuel collectif tout donc ne ba ni befe mo bo konana o ka je ka jamana ambe se ka sanayelen so chuka mina discipline la anko laje are nambe je kulu konana ambe soroni mi ke keme vous m'excusez quoi c'est interne ambe fem fitini mu soro nan la ko bla sans fait ko jugu ambe nyina anta ko ne kuma ro ko fo mo an ka hakili ala ka hakili man dambe ma aywa ambi fo ki wala mando ka fo am fle bagaw na ndam bagaw yena ko anga bit liga na ma wele ko yega jaba sisi ale vice président AS Espoir de Nyoro la Nyoro ka o kambu fana fo ko wala mando la min si ale be Nyoro ka ka dugula ko mogo banano keme ganani ni binan ganani na de akuma chale no Nyoro ide ye wele ka fo na ko wera ka ba ko ale no ko keme gana ale binan gana bi Nyoro na bi bolo ko ni ko kataba nani do de kama no bon be min fo oro la ma nyakuma mais e ba don kuna foni di chugo ataraye kata foko e ba do bi imana fen glan do bi to no do glan ka ke ko mi odo ka soro feinte na no odo taraye sugu kono abe mo sira bon nyo fina ngo mi tara kalansu amancha ka foko u ka lanyini be se ka se ka segeli be se ka se o roma ka foko ninga ko ni mai u ka segeli ma se o roma solution est moyen non ne tenez mais est-ce que y a femme parce que mo be sira fin bi fin ka sula don ka teli phobie fausse monnaie bon isigile be ki ka datu fere ibe ki ka sumbala fere
ou b'i ka boutique la i bɛ k'i ka fɛn misɛnnin feere dɔ kana a caman ba d'i ma e k'o ta k'i bɛ taa n'o ye k'i bɛ t'o verser ou bien ko o b'a fɔ ko ko e ye nin bɔ min sanni de kɛra e b'o de dɔn a tigi y'a d'i ma bon mun ye sanni kɛ taa tigi ɲini ka na e bɛ se ka t'o tigi ɲini i ka client wa a ka gɛlɛn donc o de b'a to mɔgɔw siranna a ɲɛ yan dɔrɔn tɛ o tous les pays de l'espace UEMOA bi 50 Ghana 100 Ghana 40 Ghana u b'u tant que jeune bɛ cɛmancɛ la u b'a fɔ ko bon vraiment moi j'ai peur surtout concernant ye dɔ bɔ Côte d'Ivoire yɛrɛ olu kɔni tun ye a miliyari yɛrɛ de non oui Libanais ninnu ye min bɔ bon ne yɛrɛ a dɔw n y'a ye mais différence parce que i mana fɛn dilan cogo o cogo ani a original tɛ se ka kɛ kelen ye quoi n'anw t'o dɔn parce que a mulu tɛ kelen ye bon i bɛ se k'a a bɛ gɛrɛ a la de mais a tɛ se ka k'a yɛrɛ ye bon hali sisan mais fausse monnaie nin bɛ yen o ça circule même aujourd'hui u y'u minɛ mais min bɔra dun o bɛ ka circuler bon o tɛ ka retourner o non o tɛ segin o bon o tɛ segin bon maintenant n bɛ ka min fɔ i bɛ ka 50 Ghana ni 40 Ghana ani 100 Ghana kuma min fana fɔ mais mɔgɔ minɛna minnu b'a dilan an ka kɛrɛfɛ jamana ninnu na u b'a ladɔn bon a taara ye tuguni k'a fɔ ko min yɛrɛ bɛ dilan CFA la ko o kɔnɔna fɛn k'u b'o bɔ k'a ni zira ɲagami ɲɔgɔn na k'a ni sanu fana ɲagami ɲɔgɔn na ko k'a feere k'o ye sanu ye si a ko ka ca quoi u b'o bɔ yɛrɛ de quoi mais k'u b'o bɔ de jeune min bɛ cɛmancɛ la k'o bɔ zira in u bɛ zira in bɔ k'a ni sanu morceau dɔw fara ɲɔgɔn kan k'a ɲagami k'a kɛ i n'a fɔ u ka sanu a bɛ diluer a b'a caya o bɛɛ bɛ yen donc finalement voilà donc finalement mɔgɔw nana siran 50 Ghana 40 Ghana ani 100 Ghana ɲɛ quoi an ka dugu dɔrɔn tɛ dɛ kan sini a ye komi tile fila in na olu de ta bɛ ka fɔ kosɛbɛ ouais ben n'i y'a ye o ko kɛra dɔrɔn i b'a sɔrɔ dɔ ye gɛlɛya sɔrɔ a kɔnɔna de la mɔgɔ dɔ bɛ sɔrɔ ka gɛlɛya voilà donc an bɛna n'a ɲɛfɔ ɲɛmɔgɔw ye u ka fɛɛrɛ ɲini an b'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn Falaye Keyita Amara Nuhu Keyita Keba Jalo k'aw bɛɛ lajɛlen fo n'Ala sɔnna ma sini nɛgɛ kanɲɛ 19 an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan politiki mɔgɔ dɔw ko u b'a fɛ ka b'u ka tɔn na pewu u dusu kasilen don an n'olu bisimila sini u ka daluyaw ye min ye olu yɛrɛ ko suspension yɛrɛ mɛnna retard yɛrɛ la olu yɛrɛ de suspend sisan ka bɔ a la pewu ko politiki tɛ se ka ko in ɲɛnabɔ tuguni an bɛna olu mɔgɔ dɔw bisimila sini ko politiki tɛ se ka ko ɲɛnabɔ cogo di ko politiki kɛcogo min bɛ yen o tɛ se ka ko ɲɛnabɔ olu ma sɔn tuguni quoi u bɛ tɔnbaw de la u ko u bɛna kuma yan sini bon ne y'a fɛ ɲɛna n ko mɔgɔw ka taa baara kɛ bɛɛ ye o de fɔra hali jeunes an bɛ k'o de f'u ye o mɔgɔw k'u ɲɛsin baara de ma o de la hali bi ne bɛ segin a kan tuguni gouvernement a ye courant ko ɲɛnabɔ maaw ka t'u ka baaraw kɛ ni mɔgɔ bɛ baara kɛ ni mankan caman bɛɛ bɛ bɔ aw kɔrɔ don o don réseau kan ɲɔgɔn nɛnɛ ni fɛn ni mɔgɔ faama ye baara sɔrɔ sisan ka baara daminɛ e bɛ t'i ka foro la ne bɛ taa n ka kunnafoni ɲini na nin bɛ taa ka cikɛ la nin bɛ taa ka mɔni na nin b'a ka bureau kɔnɔ baara la o b'a ka impôt la nin b'a ka trésor la nin bɛ nin na olu jeunes n'o fɛn olu ka t'u ka baaraw kɛ mun b'o bɔ mais n'a fɔra i tɛ baara kɛ i tɛ sɔrɔ kɛ i tɛ foyi kɛ courant t'i bolo su ni tile bɛɛ ye kelen ye machine minnu b'an bolo a bɛɛ bɛ ka tiɲɛ groupe yɛrɛ tasuma bɛ k'olu bɛɛ jeni hali o don kunu Alioune Ifra Ndiaye Seko ni dɔnko tigi don a ko k'a ka groupe jenina groupe kelen min tun b'u bolo bulonba la k'a jenina olu fana bɛ ka wele ale fana y'a jira k'a fɔ ko a tun ye mɔgɔ tilancɛ bila ka taga olu ka to so mɔgɔnin min tun b'a bolo sisan u y'a bɛɛ jɔ siɲɛ kelen donc gouvernement ka fɛɛrɛ o fɛɛrɛ n'u b'o kɛ u ka courant ko in régulariser courant ko lielen don jamana yɛrɛ denw ka baara de la bi foyi tɛ se ka kɛ diɲɛ kɔnɔ ni courant tɛ a tɛ yen hali ni bɛ jisuma feere courant i ye soudeur ye courant i ye pressing tigi ye courant i bɛ jinimere dilan courant i bɛ ɲamaku feere courant i bɛ woso feere courant i bɛ makɔrɔni feere a bɛɛ de bɛ ye courant ni a tɛ yen dɔrɔn a tɛ ɲɛnabɔ mɔgɔ dama min ka hali kunu u mana fɛn dɔ d'aw ma yan a ma kumu a kumuna a tɛ se ka mara o fɛnw de sirilen don ɲɔgɔn na quoi fɛnw sirilen don ɲɔgɔn na dɛ hali anw yɛrɛ ka baara kɔnɔna na minnu bɛ l'impôt sara kɛ il y a les exploitants individuels aw ta in ka mɛn sen na dɔɔnin anw ka munumunu fɔlɔ cɛ yala an ka se ka sa aw ma ye par exemple les entreprises minnu ka baara ye i n'a fɔ métallique ye olu bɛ baara kɛ courant na
bon minnu ta ye fana yirila baara n'u bɛ yiri ni fɛn tigɛ olu ta ye tailleur fana bon i y'a dɔn date limite de paiement des impôts 31 mars bon u nana u y'u ka dusumakasi yira k'a fɔ ko bon gɛlɛyaw b'u kan donc an y'u lamɛn bon comme sariya ye sariya de ye mais an y'u lamɛn mais an yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ bon gɛlɛya b'u kan parce que pour que i ka se ka bi tailleur tɛ kɛ sen na quoi non bon ni machine bon i bɛ se ka i ma sɔrɔ min kɛ i tɛ se ka t'o sara impôt la o voilà n'i ma sɔrɔ min kɛ i tɛ se ka t'o sara donc hali o yɔrɔnin fana na n'u bɛ ka ɲɔgɔn faamu o yɔrɔ la parce que ni gɛlɛya bɛ n'aw ma fiɲɛ bɔ danni di non o faamuyalen de don sa an n'u bɛ ka baara kɛ o la wa an ye ɲɔgɔn faamu yɛrɛ o ka ɲi bon i ye yɔrɔnin dɔ fɔ i ko politicien bɛ kan ka na ko maro ko ka baara wɛrɛ de kɛ ou bien jumɛn non olu ko de ko sisan suspension ma kɛ yan olu yɛrɛ de y'u sigi k'u hakili jagabɔ ka jamanadenw ka kumakan k'olu lamɛn u bolo bi solution an bɛ politique taabolo min b'an bolo kɔrɔlen u ka falen quoi mɔgɔw ka sɔn baara ma quoi c'est normal voilà prise de conscience de don j'ai bien compris n bɛ min hali a ma mɛn hakilitigibaw do faransi u y'a fɔ ko hali wari min bɛ ka ta ka di u ka parti politique ma ko ka jɔ ko parce que k'a kɛlen don ka dɔw kɛ fuwari ye ne m'a fɔ dɛ ce sont c'est-à-dire que des hommes politiques français olu yɛrɛ de y'a fɔ u ye misali ta politicien damadɔw la ko nin y'u san 50 ye faransi k'u bɛ balo faransi wari la k'u bannen don baara ma ko donc k'u bɛna loi dɔ bɔ ko u ka wari ko ta tuguni ko ka taa di politiciens ma k'u tɛ baara la raccourcis ni fɛn ninnu ko ka taa ko c'est-à-dire que u bɛ balo faso ka nafolo sɔrɔlenw na n'a bɛ cɛ ka d'u ma de voilà donc k'u bɛna lajɛ ko ka loi dɔ bɔ pour que o ka se ka jɔ voilà ayiwa an b'i fo merci i taa an b'o jɔ ala ka sini nɛgɛ kanɲɛ 19 jira an na ala ka tile hɛrɛ cɛ ala ka sabali ɲuman kɛ ala k'an ka jamana kisi merci beaucoup i Sise